Ne bala lamɛnbagaw, masa min Ala ye BRICS mɔgɔw, parce que o de ye kuma ɲɛnamaw ye quoi, parce que olu bɛ fɛ ka dusu b'olu kɔnɔ, olu tɛ farin sagoya gɛrɛ ninnu na. I ye faamu, an k'an da don BRICS la très rapidement, parce que olu bɛ fɛ ka taga ɲɛ, olu tɛ fugariya vie ninnu na, olu bɛ fɛ ka diɲɛ dominer. An bɛ kuma la heure min na, ne bala lamɛnbagaw, BRICS y'a ka réunion daminɛ bi. Chine président, ale tun bɛ kɛnɛ kan. I ye faamu, Chine président tun bɛ kɛnɛ kan, a ma dogo mɔgɔ si la. Chine président taara ka datugulan cu a kɔnɔ bɛɛ ɲɛna. Chine président taara datugulan cu a kɔnɔ bɛɛ sigilen ɲɛna. En même temps, Poutine, son excellence, ale donna direct la, a kumana bɛɛ fɛ BRICS la en direct. Donc an bɛna da mɔgɔw o de la ka sɔrɔ ka BRICS ɲɛfɔ aw ɲɛna, parce que peut-être olu na dusu don anw kɔnɔ, parce que olu bɛ ka taga ɲɛ, anw bɛ faden sagoya la. Ala kana an kɛ faden sago ye. A fɔ ko amina. N ko an ma ne kumakan na mɛn, n ko Ala kana an kɛ faden sago ye. A fɔ ko amina, parce que masa min Ala ye, n'i ye diɲɛ maa tɔw ye, olu bɛ ka taga ɲɛ, an bɛ ɲɔgɔn sen sama sama la. N'i ye anw ɲininka k'an bɛ ka ɲɔgɔn sen sama mun de la, ko Faransi. Faransi ye mun ye? La France ne vaut rien, la France ne vaut absolument rien. Ne bɔra lamɛnbagaw, aw m'a ye, n ko Faransi ko k'a bɛ taa BRICS la. Qu'est-ce qu'ils ont dit? Katena, il va pas venir. Katena, il n'est pas invité. Mun de b'anw bali k'o kɛ Faransi la? I y'a faamuya, ni dusu donna anw kɔnɔ don min na, an bɛ taga ɲɛ. Ni dusu donna an kɔnɔ don min na, an bɛ taga ɲɛ. Ne bɔra lamɛnbagaw, Poutine kumana, il s'est adressé aux membres de BRICS. Poutine y'i da don BRICS mɔgɔw la, a y'a f'u ɲɛna k'u tacogo ka ɲi, k'u bɛ ka diɲɛ kɛlɛ min kɛ nin ye tan, k'u ka diɲɛ bɔ nɔgɔ la, k'u tacogo ka ɲi. Donc an ka BRICS, an ka Poutine kumakan lamɛn. N'an bɔr'o la, n bɛ BRICS yɛrɛ, n bɛna nafaba yɔrɔ fɔ aw ye, BRICS yɛrɛ nana cogo min na, ka tila ka na yɔrɔ la tuguni. N ko le monde n'appartient pas aux procrastinateurs. Mɔgɔ min bɛ BRICS histoire dɔn, i b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ tɛ se ka to fugari tɛ se ka foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. C'est à dire, nafa foyi tɛ fugari la. Mɔgɔ fila bɛ diɲɛ kɔnɔ, nafa t'u la diɲɛ kɔnɔ: fugari ni maninfin dusuntan. Maa min tɛ keleya, non non non, nafa foyi t'o la. Maa min tɛ keleya diɲɛ kɔnɔ, o ye ba bɔnna wolola de ye, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Parce que n'i ye BRICS histoire lajɛ, n bɛna fɔ aw ye bi, BRICS créera cogo min na, i bɛna dɔw de la ko tout homme qui procrastine, l'avenir ne les appartient pas. Tout homme qui procrastine n'a pas de place dans l'avenir mondial. A tɛ se ka kɛ. Si c'est ni hadamaden ka baara dɔw, place t'i bolo, ni jamana ka baara dɔw, place t'i bolo, i kɔni bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ de, sinon place kɔni t'i bolo. C'est à dire, il faut que on aille aux choses concrètes. BRICS ka histoire ye o de ye, n bɛna bɔ ka yira o la. Donc yan'an ka taa yɔrɔ jan, a y'a partager, a ye cœur bila. N ka su attaqué len don, a ye cœur bila. Donc n bɛna Poutine ka intervention yira o la. Cela dont il s'agit, hein, sortir de l'influence de la zone dollar et des institutions héritées de Bretton Woods. Absolument. Et je ne sais pas si vous voyez derrière moi le président Vladimir Poutine qui est justement en train de faire son allocution. Comme il n'a pas pu être présent, il a enregistré un message vidéo et que aujourd'hui que les délégués sont en train d'écouter un message vidéo dans lequel il explique que compte tenu de la situation internationale, compte tenu des sanctions, compte tenu des crises économiques, eh bien, ce sont les pays les plus pauvres qui sont victimes et que c'est dans ce contexte que les pays, les économies du BRICS finalement vont se développer. Il a précisé que les chiffres parlaient d'eux-mêmes. Quand on regarde dans les 10 dernières années, les investissements au sein des pays du BRICS ont été multipliés par 6. Donc cet après-midi, chaque pays, hein, qui fait partie du BRICS, donc les cinq pays vont adresser leur message. On a eu aussi une sorte Donc de an k'an résumé. Da don BRICS la, parce que BRICS de ye baro ɲɛnama ye. An bɛ kuma la heure min na, a tɔ bɛ mananakan fɔ, a tɔ bɛ bɔn sen kan, bɔn kunkolo kan. Depuis dans les années 1960, an bɛ nin mananakan fɔlɔ in na. C'est à dire, farafin ko a bɛ hakɛ to quoi, ne ka approche ye ne ka approche de ye quoi, parce que ne tɛ se, c'est à dire, moi, je ne peux pas être un procrastinateur. C'est vrai là, c'est à dire, ni farafin n'an ye dusu ta don min na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira la quoi. E ka Poutine ka kuma lamɛn, BRICS ko, BRICS, ne ka kuma tɛ dɛ, Poutine de bɛ k'a fɔ ko depuis BRICS daminɛ la, nin y'a san 10 de wa san 9, ko depuis a daminɛ la, ko ça ne fait que multiplier par 5. O kɔrɔ, san o san, dɔ de bɛ ka fara BRICS kan, san o san, dɔ bɛ ka fara BRICS kan. Donc an ka kuma o kan, étant des hommes qui peuvent réfléchir, mɔgɔ min bɛ se k'i miiri yɛrɛ ye, ne bɛ e yɛrɛ ɲininka sisan, san o san dɔ bɛ fara fɛn min kan, e bɛ se k'i sigilen to cogo di k'i tɛ don o la? Ayi, an ma ne ka kuma lamɛn dɛ. N ko san o san, Poutine de ko BRICS ka résultat, ko a bɛ ka kuma a yɛrɛ ye, ko le numéro ne ment pas. Poutine y'a fɔ, a ye n ka a bɛ ko Poutine bɛ surukati lajɛ. Poutine ko le numéro ne ment pas, ko san o san, ko nin y'a san 10 de ye, san o san dɔ bɛ ka fara BRICS kan. Ko depuis BRICS daminɛ la fo bi, ko ça a été multiplié par 5. A multiplié la siɲɛ 5. Donc ne bɛ aw ɲininka sisan, jɔn de jagoyalen don Afrique k'i tɛ don BRICS la pour qu'il fɛnɛ ka se ka taa ɲɛ? Qui est forcé de ne pas rentrer dans le BRICS? Et si c'est le cas, qu'est-ce qui nous empêche de rentrer dans le BRICS? Mun de b'anw bali ka don BRICS la pour qu'an fɛnɛ bɛ se ka taa ɲɛ? Ayiwa, Poutine tila k'i kanto tuguni ko ce qui est sûr, ko le BRICS ne peut qu'avancer, ko BRICS mɔgɔw bɛ taga ɲɛfɛ dɔrɔn ni Ala ma foyi kɛ, ni Ala ta bɔra la, ko ça ne peut qu'aller en avant. Mais halisa an ka jamanaw ma se ka don BRICS la fɔlɔ. Halisa an bɛ Faransi ka jɔnya kɔnɔna la. Halisa chaîne ma anw kunkolo la. Donc vraiment an kɔni bɛ se ka lajɛ ka ɲɔgɔn na motiver, an bɛ se ka lajɛ ka ɲɔgɔn na taga ɲɛ, mais masa min Ala ye sɛbɛ la, baara b'an bolo dɛ. On a beaucoup de travail à faire, baaraba de b'an bolo, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Mais n'an bɛ taga an bɛ se. Donc ni Poutine ye, a ye weleli kɛ k'a ka mɔgɔw la encourager, ka BRICS mɔgɔw la encourager, k'a fɔ ko statistique tɛ nkalon tigɛ, ko BRICS de ye avenir mondial ye, et ce qui est vrai, il y a pas de faux dedans. A ye Poutine kumakan lamɛn. Des affaires de cet après-midi, un forum très riche. Il y a quand même ici 66 pays représentés, hein, en plus des 5 du BRICS. Donc un forum très riche sur lesquels on a parlé de beaucoup de choses, hein, de dossiers, du dossier agricole, hein, pour l'autosuffisance alimentaire des pays africains. On a parlé aussi de la possibilité, hein, d'avoir une devise commune. On a parlé des difficultés d'avoir une transition écologique juste. Mais comme l'a précisé le président, le ministre du Commerce et de l'Industrie sud-africain, Ibrahim Patel, c'est un processus, mais ce qui se passe en fait aujourd'hui à Johannesburg, c'est une étape utile et importante. Merci Caroline Demey qui suit pour nous. Hein, donc, voilà, donc Poutine, l'homme stratège. Donc Nabi Konoko, guerre de Naboké, 600, il ne fait pas seulement la guerre, c'est un économiste aussi. Eh, Allah na kira. Mais non, mais baro ka di ne ye sa, mais Allah na kira cɛ. Parce que tu sais que ne bɛ to k'o de fɔ aw ɲɛna quoi. N ko le temps ne ment pas. Temps tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ si. Hadamaden, i bɛ se k'i dogo mɔgɔw la, i bɛ se ka dogo diɲɛ fɛn bɛɛ la, mais i tɛ se k'i dogo tuma la. Tuma ye fɛn dɔ de ye, c'est très sacré. Donc ni Poutine ye le chef de guerre, n ye documentaire k'a kan o na, a ka chef de guerre la, a ka stratégie la, a bɛ mɔgɔw bati cogo min na kɛlɛ la, marifa ci la. N ka cɛ hali bi, n ka cɛ u bɛ ka dan, u bɛ ka bombe ci Ukraine. U ye ta tugu de, u ye ta tugu Poutine fɛn de Zelensky ku de la. Donc c'est Poutine le guerrier. Mais vous avez vu maintenant Poutine l'économiste. Ayi, an ma ne ka kuma mɛn dɛ. N ko an ma Poutine économiste kumakan lamɛn sisan. Vous n'avez pas vu Poutine l'économiste. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko mɔgɔ bɛ se ka boli k'i ɲɛ kɔmi. Ne bɛ ka nin kuma in fɔ aw ɲɛna a tɛ san 3 bɔ. Mɔgɔ bɛ se ka boli k'i ɲɛ kɔmi. Hadamaden bɛ se ka boli k'i ɲɛ kɔmi. Mɔgɔninfin bɛ se ka boli k'i ɲɛ kɔmi. Tu peux faire deux choses à la fois. Tu peux le faire. Donc, a y'a ye sisan. Donc, n'o y'a sɔrɔ hadamaden kan k'i ɲɛmada ɲɔgɔn ma, si quelqu'un doit être mannequin de quelqu'un d'autre, ni dɔ kan ka k'i ka i ka ɲɛbila ye, i bɛ se k'i ɲɛmada mɔgɔ min ma, o tɛ kojugu ye o, ɲɛngoya de man ɲi. Donc, n'an b'an ɲɛmada Poutine ma, vous avez vu maintenant Poutine mun bɛ ka marifa da an ma, Poutine bɛ ka an ka jamana dɛmɛ k'an ka kɛlɛ kɛ, Poutine mun bɛ ka a jɔ an kɔkɔrɔ, mais a y'a ye sisan, o Poutine mun bɛ k'a jɔ an kɔkɔrɔ, a bɛ ko fila de kɛ, a bɛ baara kɛ, a bɛ wari ɲini, a bɛ baara kɛ a ka jamana kɔnɔ, en même temps a bɛ taa guerre kɛ. A y'a ye dɛ, il fait deux volets. An bɛ ka Chine mun fɔ, mun b'a to droit de vote ma se ka ta an kama, o Chine mun fɛnɛ filɛ, n'an ko k'an b'an ta Chine fɛ, ko n'an b'an ɲɛmada Chine ma, i bɛna ye k'a fɔ Chine fɛnɛ bɛ fɛn fila de kɛ, u bɛ guerre kɛ, en même temps u b'u ka économie dilan. Donc ninnu ye kobaw de ye, an kan ka an miiri ninnu de ma. C'est-à-dire an se k'an si kɛ kɛlɛ la quoi. On peut pas passer toute notre vie la CEDEAO, on peut pas passer toute notre vie la France. À la fin de journée, mɔgɔw bɛ sɛgɛn o kɛlɛ la quoi. Il est temps que an ka don économie kɔnɔna la. Et puis o kɛlɛ tɔ ninnu ye si baara de ye. Depuis Ala ye diɲɛ dan, URSS bɛ kɛlɛ la. Russie ye kɛlɛ kɛ guerre mondiale 1 na, ka kɛlɛ kɛ guerre mondiale 2 la. Depuis Ala ye diɲɛ dan, embargo bɛ Russie la kan. Embargo min bɛ Russie la kan, ni farafinw yɛrɛ bɔra la, a ma kɛ mɔgɔ si la diɲɛ kɔnɔ. Mais masa min Ala ye, vous avez vu aussi que o m'u bali économie na, o m'u bali foyi la. Donc c'est ça le point. Ni mɔgɔ bɛ ka kuma hadamaden hakilima fɛ, analyse bɛ kɛ yen cogo de la. Donc moi je challenge encore notre pays. An ka don ko sɛbɛmaw la, an ka focus kɛlɛ ni économie kan. C'est très très important qu'on se focus sur l'économie. C'est très très important. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Ne bala lamɛnbagaw, donc ni kun ye BRICS ka sommet ye, masa min Ala ye Chine président kun bɛ yen, ale nana kɛnɛ kan. Masa min Ala ye Charles de Vron, ale kun bɛ kɛnɛ kan, ale nana ka na Russie la représenter. C'est-à-dire a ko kɛra basi ye, n'a tɛ basi min jɛ. Mɔgɔw bɔra diɲɛ fan bɛɛ fɛ, mɔgɔ ɲɛnamaw, walasa u ka n'u ka jamana ko kɛ. Charles de Vron yɛrɛ, tellement qu'il est culturel, a kun bɛ ka dɔn kɛ ni Sud-Africains ye. An ko dɔɔni lajɛ o la, an ka sɔrɔ k'an da don BRICS la, ka BRICS datugulan to a kɔnɔ. Donc, ne Charles Levron ni ye faamu, ayi, o le k'i a ka bɔ avion kɔnɔ dɔrɔn k'i tilen ka taga, a m'o kɛ. A y'i gɛrɛ africain na, a taara ka dɔn kɛ. Ça c'est le businessman, ça c'est l'homme d'affaires. Parce que mɔgɔ mɔgɔ n'a b'i ka culture respectée, i n'o tigi bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N delila ka n da mɔgɔw la, n ko hali ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye n'a tɛ bɔ dugu kelen na, hali ni bɛ se ka fɔ a ka kan na ko i ni sɔgɔma, i dege o la yan'a ka ɲɔgɔn n'a ye ɲɔgɔn ye. Donc ni n'a ye ɲɔgɔn ye, a fo a ka kan na o la, o b'a to aw bɛ da ɲɔgɔn na. De fait que Charles Levron a bɛ se ka a b'a mabɔ avion na yɔrɔ min na ka taa dɔn kɛ Sud-Africains fɛ, ça montre que c'est un homme d'affaires. Il se relie aux Sud-Africains. Ça c'est très très important. Voilà, mɔgɔninfin ɲɛnamaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. La Russie est à la hauteur. Donc an b'o la heure min na, a ye Chine fɛnɛ lajɛ. Donc ni Charles Levron ye. Donc n bɛna Chine président fɛnɛ yira o la, ale fɛnɛ jiginnen. Le président de Chine, ale fɛnɛ jiginna. Parce que n bɛ BRICS ko in, n b'a bɛɛ datugulan de cu a kɔnɔ fo mɔgɔw ka keleya, an ka bɔ nin na, an ka don BRICS la joona joona joona, an ka bɔ CEDEAO la, an ka don ko ɲɛnamaw la, an ka bɔ ni kɛrɛkɛ kɛrɛkɛ kɛrɛtɛ la, a bɛ fɔ cogo jumɛn? An ka bɔ ni kɛrɛtɛ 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 in na, parce que sɛbɛ yɛrɛ la, et le temps est l'ami, le temps n'est l'ami de personne. C'est-à-dire temps tɛ maa si teri ye. Donc komi n y'a fɔ a ye cogo min na, Chine président fɛnɛ, ale fɛnɛ kunbɛnna, a bɛ kɛnɛ kan, a bɛ BRICS ka jamana kan nin heure in na. Ne bala lamɛnbagaw, munna n ye n ka so daminɛ ni BRICS ye? Munna n ye n ka so daminɛ ni BRICS ye? Parce que BRICS de y'a yira k'a fɔ fɔlɔ ko masa min ye Ala ye, olu ka nafolo, BRICS ka nafolo a bɛ bɛn 55 $ de ma. BRICS ka dɔrɔmɛ kelen, BRICS ka dɔrɔmɛ kelen, o bɛ bɛn $55 de ma. BRICS ko k'ale ka dɔrɔmɛ kelen, 1 $ de BRICS, il y a un BRICS est égal à 55 $. O b'a yira fɔlɔ k'u tɛ fɛ u ni dollar yɛrɛ ka kɛ teri ye. C'est-à-dire il veut isoler dollar. U bɛ fɛ ka dollar isoler de. Fanga foyi tɛ dollar la BRICS kɛrɛfɛ. Un BRICS est égal à 55 $. BRICS ka dɔrɔmɛ kelen, a bɛ bɛn $55 de ma. K'a yira bɛɛ la k'a fɔ, c'est-à-dire ko ninnu tɛ fɛ u ni nanzara minnu ye diɲɛ ci, n'o ye G7 mɔgɔw ye, u tɛ fɛ u n'u ka adamadenya foyi kɛ ɲɔgɔn fɛ. C'est-à-dire sɛgɛn ye olu tɔɔrɔ quoi, olu tɛ sɔn jɔnmaya ma quoi, u tɛ fɛ maa wɛrɛ ka jɔnmaya k'u la tuguni Ala ta bɔra la quoi. Donc o bɛ adamaden dusuma, parce que n'i ko i bɛ kɛlɛ kɛ, kɛlɛ ye fɛn kelen de quoi, kɛlɛ fila filanan tɛ yen, i b'a kɛ de ka taga b'i yɛrɛ da la. C'est-à-dire ninnu y'a yira de k'a fɔ ko c'est-à-dire k'u tɛ fɛ u ni tubabuw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni quoi, c'est fini. Donc ne bala lamɛnbagaw, ne nana fɔ aw ɲɛna ko BRICS ye américains de ta ye, aw bɛ d'o la. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko américain den de ye BRICS inventé, aw bɛ d'o la. C'est un américain qui a inventé BRICS. Américain de ye BRICS inventé. Mais masa min ye Ala ye, Amérique kelen ka BRICS idée sɔrɔ, qu'est-ce qui s'est passé? L'Amérique a procrastiné autour de l'idée BRICS. O de kɛra Amérique la. Amérique de bɔra ni BRICS idée, c'est pas les pays membres de BRICS qui ont venu avec l'idée de BRICS. C'est un savant financier américain qui est venu avec l'idée de BRICS. Mais y'u sigi ka u kulonkɛ la, et mɔgɔw y'a idée ta k'a a implémenter. Ne m'a fɔ aw ɲɛna ko le monde n'appartient pas aux procrastinateurs. A bolo ko kulonkɛ de don wa? A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, mɔgɔ min b'i kulonkɛ fitiri la, o tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, a bɛɛ ni Ala cɛ. O de la ne bɛ jɔrɔ n ka jamana la. Moi je m'inquiète trop pour mon pays. Mali jɔrɔ bɛ ne la dɛ. Mali jɔrɔba de bɛ ne la. Mali jɔrɔba de bɛ ne la. Parce que mun de la Mali jɔrɔ bɛ ne la? An bɛ tuma dɔw la, an bɛ temps passer ko dɔw la qui n'est pas du tout nécessaire. An bɛ temps passer ko dɔw la qui n'est pas du tout nécessaire. Donc Ala k'an kunna diya, Ala k'an kunna diya. Il y a un juge qui s'appelle le temps et qui remet tout le monde à sa place. Ko fɛn dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ, o tɔgɔ ko tuma, ale bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ bila a place la. Ne ne y'a fɔ aw ɲɛna, n balima maliyɛnw, k'an bɛ kuma la heure min na tan, BRICS u ye erreur min kɛ bi, jamana 66 de tun bɛ yen. U y'u da don mun de la? U y'u da don agriculture la, ka tila k'u da don les devis communs. Ne b'aw ɲininka o, étant des Maliens, ni problème b'anw da la, guerre bɔlen a la, nin fila tɛ yan? Ni problème b'anw da la bi, ni an ko an ka énergie don ko la, an ka sɛgɛn n'an gosi, n'an kan k'a don ko da fɛ, ni ko kuma kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ bi, ko bɛɛ bɛ ka wuli k'i ɲɛsin a ma, nin fila tɛ yan? Nin fila t'a dɔ ye yan? Kɛlɛ bɔlen a la. BRICS jamana 66 de tun bɛ BRICS kɛnɛ kan bi. A jamana 66, fɛn fila de kɛr'u ka topic principal ye. Fɔlɔ, ko agriculture, sɛnɛ, dun ka fa. Donc a bɛ k'i kɔnɔ ko diɲɛ nafolo bɛɛ bɛ ninnu bolo, k'u tun da don o la. Mais olu de taar'u sigi ka avion ta ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ, jamana 66. U ka kuma fɔlɔ kɛra mun ye u ka bi kuma la? Wariko kun tɛ. U ka kuma fɔlɔ kɛra mun ye? Ko ka sɛnɛ lawaleya. U ka kuma fɔlɔ kɛra mun ye? K'u ka nafolo, jamana 66 min bɛna don BRICS la, n'a bɛ f'o ma ko BRICS plus, n bɛna n da don o la ka a na yan, ko k'u ka wari bɛɛ ka kɛ kelen, an bɛɛ bɛ wari kelen dun. A bɛ f'o de ma ko les devises communs. Voilà leurs deux priorités. Ni nin ye débat yɛrɛ ye, ko sɛnɛ, ne bɛ tilen ka kɛlɛ kɛ mun nɔfɛ yan? Mais maliyɛnw, ni ne y'a fɔ aw ɲɛna, avec tout le respect, ko bi an ka gouvernement kɛlen bɛ ka mun mɔgɔw tɔɔrɔ mun na bi, ko cybercriminalité, est ce que a b'o kalama? O bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ cybercriminalité la. Ne y'a da o la, n ka taa bɔ, n ka taa b'u la yomal kiyama. A maloya ka bon dɛ. A bɛ mɔgɔninfin hakilima, a b'i bila ka kasi de, k'i bolo da i kun ka kule quoi. A bɛɛ ni sumana watala cɛ. U kɛlen bɛ k'an ka jamana tenitigilaka, polisiw ni gendarmew, u kɛlen bɛ ka u bila ka soit transmis de tigɛ bɛɛ kan. C'est à dire ko soit, c'est à dire ka u kɛlen bɛ k'u ka temps bɛɛ passer internet de sanfɛ sisan, ko mɔgɔ minnu bɛ ka kuma, hali n'i ma nɛni kɛ, k'i ni kuma dɔ fɔ dɔ ma dɔrɔn ka t'i minɛ. A bɛ k'i kɔnɔ k'u bɛna u o temps in, u bɛn'o ta k'u concentrer sɛnɛ kan an ka jamana kɔnɔ. U tɛ k'o kɛ. Ni n y'a da u la, n ka taa bɔ, n ka taa b'u la yomal kiyama. A maloya ka bon dɛ, a maloya ka bon dɛ. Ça fait pitié ce qui se passe. A bɛ k'i kɔnɔ ko bɛn'u u concentrer jamana yuruguyurugu kan, jamana yuruguyurugu sugu min bɛ jamana kɔnɔna la, hali hadamaden se ka ala calculer i kunkolo la. N ka cɛ, n kun ɲɛ bɛ article dɔ la sɔgɔmada in na, ko douane département na wa, département dɔ don Mali kɔnɔ, non, agriculture département wa mun de. Mais anyway, wari min détourné la, hali hadamaden se k'a bila a kunkolo la, a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. Les deniers publics, tu ne peux même pas imaginer dans ta tête. Avec qui kɔnɔ k'u bɛn'u ka énergie passer o de kan? Non, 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 u tɛ k'o kɛ dɛ. Avec tout le respect, ils passent toute leur journée ka taa mɔgɔ, ka taa baga mɔgɔw ma k'olu ye kuma dɔ fɔ bɔlɔlɔ kan, ka taa ni olu tɔɔrɔ ko son transmis. U ka vie bɛɛ filɛ nin ye. C'est ça leur priorité. Ka sɔrɔ kelen ka bɔ k'a kuma fɔ, a kun tɛ kulonkɛ la dɛ. I ye faamu? A yɔrɔ dɔw bɛ yen, certes, nafa b'o la, mais ka taa baga mɔgɔw ma ko cybercriminalité, e ni Ala n'a kira cɛ, ni faneni baneni bɔra la jamana kɔnɔ, e ni Ala cɛ, mɔgɔninfin kan ka mɔgɔninfin tɔɔrɔ ka taa baga sigilen ma? Donc en un mot, ni Ala m'an kisi, an kan ka kɛlɛ kɛ ko minnu na, n'o ye sɛnɛ ye, n'o ye ka jamana denmisɛnninw dɛmɛ ka baaraw créer jamana kɔnɔna la, olu kan ka focus o kan ka bɔ CFA la ka don BRICS la. Olu kan ka focus ka bɔ CEDEAO fadensago gɛrɛ in na, ka b'o la ka kɛlɛ kɛ ka jamanadenw développer. Olu kan ka drogue ta ni drogue ta min bɛ ka kɛ an ka carré kɔnɔ, k'o dabila, ka denmisɛnninw bɔ drogue ta la, ka denmisɛnninw sensibiliser. Ne y'a fɔ aw ɲɛna bi, maliyɛnw, ne ye nkalon tigɛ, n ka taa bɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw la yomal kiyama. U kɛlen bɛ k'u ka temps bɛɛ perdu bi cybercriminalité de kan. Depuis Kassogué y'a bɔ a da kɔnɔ don min na, n bɔra ka kanga da ye, mɔgɔ hakilimaw y'a faamuya. Mɔgɔw ye n wele ko Dante, ko vraiment i bɛ ka mun kɛ jamana kɔnɔ, bɛɛ ɲɛ b'i la, i bɛ ka jamana jɔ ka se niveau ma. Tout le monde te regarde, tu dis que la vérité. N y'a natɔ ye, ne y'a fɔ aw ye ko bi aw bɛɛ k'aw pɛrɛn, aw bɛɛ ka ceinture siri aw cɛ la. U bɛna taa bɛɛ tɔɔrɔ nin la parce que u bɛ fɛ ka mɔgɔw lamakun. Ça ne va pas marcher. On ne peut pas intimider les gens pour essayer de construire le pays. On a trop de choses à faire, on a trop de choses à faire. Ni mɔgɔ min bɛ bɔ ka kɛ fani ni banni ye bɔlɔlɔ kan là, d'accord, o t'an danbe ye, o t'an tabiya ye, que cela soit très clair. Mais kana baga mɔgɔw ma k'u bɛ k'u ka idéew fɔ, k'u bɛ k'u yɛrɛ défend u ka manière la, n'o se min b'u ye, n'o tɛ dɔwɛrɛ ni communication tɛ, ka taa baga olu sigilen ma ko cybercriminalité, alors que aw tɛ cybercriminalité ala t'a définition dɔn. Il faut vous concentrer sur l'agriculture. O de y'anw ka cybercriminalité. Notre cybercriminalité, c'est de quitter de ces putains de CEDEAO. O de y'anw ka cybercriminalité. Notre cybercriminalité, c'est de quitter dans ces putains de CFA qui nous rend rien, qui nous donnent rien. C'est ça notre cybercriminalité. Notre cybercriminalité, c'est de défendre nos braves armées chaque jour pour que nous banala, ou ka taa soso ɲumanw kɔnɔna la, walasa nous fatura, u ka se ka u ka an ka se ka jɔ n'u somɔgɔw ye, u n'u ka musakaw. Voilà notre cybercriminalité. Notre cybercriminalité, c'est des gens qui sortent pour insulter les pères et les mères des gens. Notre cybercriminalité n'est pas de intimider la jeunesse malienne parce qu'ils disent des choses pour se défendre. C'est leur seul canot pour se défendre. Donc il faut qu'il y ait un bon nous qu'on a là quoi. Parce que on me fait un jamana jɔ, c'est vrai là. On veut construire notre pays. Il faut pas qu'on ait énergie défier ka taa manako la quoi. Masakɛ ma se ka sigi diɲɛ kɔnɔ mun sera ka mɔgɔninfinw ma ko o masakɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ. O ma deli ka na. I faamu? O tɛ se ka kɛ. Ni maa min bɛ bɔ ka jamana tabiya buruja la, d'accord. Ni maa min bɛ bɔ ka an danbe buruja la, d'accord. Maliyɛn den bɛɛ sɔnn'o ma. Mais ka baga mɔgɔw ma ka bɔ ni loi ye ko cybercriminalité, ka taga convocation ta ka taa di mɔgɔw ma, il faut k'a ka bɔ o ko ninnu na sɛbɛ yɛrɛ la. Il faut sortir dans ça. An ka jamana kɔnɔ maa minnu ye wari suɲɛ, n'u sigilen bɛ yen, n'u bɛ ka sow san bi, an ka nafolo bɛ ka yuruku yuruku gauche droite, a ye bɔ a k'o kɛlɛ kɛ. C'est ce que nous on veut voir. Donc a bɛ sabali, a bɛ sabali, parce que an n'an tɛna bɛn a la. On connaît la différence. An taara école la, an ye communication kalan. An bɛ cybercriminalité kɔrɔ dɔn. A y'an ka énergie ta a k'a ɲɛsin fɛn ɲɛnamaw ma. Il faut pas prendre vos énergies et perdre dans cette chose parce que ça n'a pas de sens. Ce n'est pas les cris des Maliens. O tɛ Maliens ka préoccupation ni heure in na. An ka préoccupation ye mun ye? Ka sɔn ka Mali zon bɛɛ minɛ. O de y'an ka préoccupation. Est-ce que a bɛ k'o kɛ? A tɛ k'o kɛ. An ka préoccupation ye mun de ye? Ka bɔ CEDEAO la, c'est ça notre préoccupation. Est-ce que da bɛ ka mɔgɔw kuma la? An ka préoccupation ye mun de ye? Ka an don BRICS la, o de y'an ka préoccupation ye. An ka préoccupation ye mun de ye? K'an ka kan don ba la, o de y'an ka préoccupation ye. Mun y'an ka préoccupation ye? K'an ka kalan tabiya k'a changer, kalan min b'a to an bɛ se ka taga sɛnɛ, o ni dabakala bɛ dilan cogo min na, o ni masiw bɛ dilan cogo min na, an bɛ se ka t'o kalan cogo min na pour que k'an ka jamana jɔ. C'est ça notre préoccupation. An ka préoccupation ye mun de ye? K'an ka sɔrɔdasiw minɛ ka ɲa, o de y'an ka préoccupation ye. Mais ka taa baga mɔgɔw ma ko parce que k'u bɛ ka kuma k'u yɛrɛ défend avec leur manière qui paie, ka sɔrɔ ka mɔgɔw fa neni, ka mɔgɔ ba neni, ka taa baga mɔgɔw ma k'u ye dɔ tɔgɔ fɔ ko cybercriminalité, ka taa an ka jamana wari n'an ka sɔrɔdasiw, an ka gendarmes n'an ka policiers ka temps perdu, ka taa an ka impôt wariw ta k'o perdu da fɛ. Il faut qu'on sorte dans ça. Il faut qu'on sorte dans ça. Il faut qu'on sorte dans ça. C'est pas sérieux. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, an k'an da don mɔgɔ sɛbɛma ka baara la. Mɔgɔ sɛbɛma bɛ ka mun de kɛ diɲɛ kɔnɔ? Jamana minnu bɛ keleya, olu bɛ ka mun de kɛ diɲɛ kɔnɔ? Olu bɛ k'u focuser, k'u bɛ nafolo, k'u b'a bɔ u yɛrɛ ye. Nafolo min b'a to u bɛ se ka sɛnɛ kɛ, nafolo min b'a to u bɛ se ka jɛ ka ɲɔgɔn ka jamana wari dun ɲɔgɔn fɛ. Jamana 66, olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ bɔ ko BRICS. Mais i bɛna ye k'a fɔ ko maa min b'a ka temps perdu la, o tigi foyi t'o bolo diɲɛ kɔnɔ ni nimisa tɛ. BRICS daminɛna cogo jumɛn? BRICS used to be a brick. Brick, BRICS tun tɔgɔ tɛ ko BRICS. BRICS tɔgɔ tun ye ko brick. I b'a ko brickiden. B R I C. En anglais, an b'a fɔ ko B R I C. Brick. Brick tɔgɔ daminɛna ten. Brick tɔgɔ daminɛna cogo jumɛn? Brick tɔgɔ daminɛlen, jamana 4 de tun bɛ BRICS la, jamana 5 tun tɛ. Brésil, Russie, Inde, on Chine. Afrique du Sud tun t'a la fɔlɔ. Mais yanni o bɛɛ yɛrɛ ka kɛ fɔlɔ, they want to équilibrer the géopolitico mondiaux. Donc, yanni BRICS ka sigi fɔlɔ, BRICS was invented in 2000. BRICS kuma fɔra da kɔnɔ ka bɔ da kɔnɔ en 2000. 2000 le BRICS kuma bɔra da kɔnɔ. Jɔn ye BRICS kuma bɔ a da kɔnɔ? C'est un Américain. C'est un Américain qui s'appelle Jim O'Neill. Jim O'Neill ye tubabu de ye. C'est un savant économiste. Ale de y'i sigilen to don la baro dɔ la, i b'a fɔ k'an filɛ baro la cogo min na, i b'a fɔ ko ne bɛ ka idée sugu minnu seere, n ko an ka énergie shifter ka taa ko ɲumanw kan, an kana baga mɔgɔw ma. Ko kɛlɛ b'an bolo ka kɛ toro ka taa baga mɔgɔw ma. A ye taa zo minɛ, a ye fɔra mɔgɔw la ko mɔgɔw kumana. Ni mɔgɔw ye mɔgɔw fanu ba neni, Ala ka Ala kana mɔgɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔninfin fana ba neni, o tigi ma fana ba bonya, bɛɛ b'o kalama. O t'anw tabiya la. Mais ka taa baga mɔgɔw ma k'u bɛ k'u défend, parce que leur manière de se défendre, c'est la communication. K'a bɛ taa baga mɔgɔw ma. A ye sabali sa, a ye sabali sa, a kana an ka impôt wariw perdu sa. On a trop de combats à faire. On a a bɛ taga a bɛ taa a bɛ taa kanu a bɛ taa kanu fu créer jamana kɔnɔna la, kanu minnu mɔgɔ hakilima si tɛ se ka tugu a kɔ a la. Han, ka taa juguw cɛ aw yɛrɛ la, alors qu'on a tellement de combats à faire. Han, e ni Ala cɛ, mɔgɔ min b'i yɛrɛ kalama bi Mali kɔnɔ, e tɛ taa zo minɛ. Mɔgɔ min bɛ bɔ ka zon kɛlɛ, e bɛ t'o de minɛ. E n tigi Ala, e n desani, Ala bɛ hinɛ anw na don jumɛn? Han, hali i bɛ ka fanga min supporter, o de bɛ taga nin erreur kelen kɛ mɔgɔw ɲɛna, i b'a fɔ k'an bɛ ji min n'an nu ye. A ye sabali, a ye sabali, a ye sabali. A kana tugun don an tugu an tolen na. An tɛna aw supporter ba ko ba an tɛ ba ye. Han, an tɛ nin cybercriminalité kɛlɛ kuntan in fɛ. An bɛ cybercriminalité kɛlɛ min fɛ, mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka jamana diffamer, mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka jamana fana ba neni, mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka an tabiya ko o buruja, c'est ça, parce que o y'an tabiya de ye. Mais ka taa baga mɔgɔw ma k'u bɛ ka bɔ ka kuma, alors que an bɛ ka faden sago wari dun jamana kɔnɔ, a tɛ k'o kɛlɛ kɛ. A bɛ faden sago jɔkulu la, a tɛ ka b'o la, a tɛ k'o kɛlɛ kɛ. Vraiment, il faut pas venir. A kana tumu don an tolen na yan. An bɛ ka bamanankan, an ka bamanankan b'an bolo, o tɛ ka don ba la. A kana tumu don an tolen na yan. A ye sabali. Mɔgɔ bɛ se ko dɔ la, i b'i tɔ to. Donc an ka keleya, il faut qu'on soit des hommes jaloux. An ka keleya. BRICS filɛ nin ye, u ma procrastiner. It was invented in 2000 by Jim O'Neill, économiste d'une banque d'affaires américaine. Jim O'Neill, ale ye économiste de, a tun bɛ baara kɛ Amérique banque d'affaires de la. Ale de y'i sigilen to don la, a y'i kanto k'ale ye observation dɔ kɛ. Il a fait des observations. A y'i kanto ko lui, il a observé les croissances mondiales et les perspectives of croissance mondiale, k'ale ye croissance mondiale a y'a étudier ka tila k'a tabiyaw n'a a dongolow ko o fana jateminɛ. A kɛlen k'o fɔ, u y'u kanto ko o ye croissance mondiale jumɛn ye, k'a ye mun de jateminɛ diɲɛ kɔnɔ? A y'i kanto, i b'a ko ne bɛ k'a fɔ ko n ye mun jateminɛ jamana kɔnɔna la, n dun y'a fɔ n ɲɛna, a bɛna ye, a bɛna kɛlɛba de wuli Mali kɔnɔ, a bɛ k'aw sigilen ɲɛna o. Je vous ai prédicté, hein, parce que a b'a dɔn hadamaden quoi, n'i ye i ba i kan ka kɛlɛ min kɛ tuma min na, n'i tɛ k'o kɛlɛ kɛ, k'i bɛ mɔgɔninfinw dévier, mɔgɔ tɛ se ka k'i nin bɛɛ o, ça ne va pas marcher. Maintenant, an bɛ taga, an bɛ se. Donc de ce fait, Jim ko k'ale ye croissance mondiale, ale y'a étudier. En même temps, ale ye diɲɛlatigɛ tabla taabolo n'a bɛ fɔ o ma ko les perspectives mondiales, ale y'o fana étudier, i ye fɔ. Donc a kɛlen k'o étudier, a nana mun de ye sisan? A nana mun jumɛn de faamuya o la? A nana ye k'a fɔ k'a dɔn ko jamana naani bɛ yen, i ye faamu, ko there's a four country, il y a quatre pays, i ye faamu, to compete with the G7. Ko jamana naani bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan, ale ka perspective la, jamana naani bɛ yen n'olu y'u ka croissance fara ɲɔgɔn kan, olu bɛ se ka tɛmɛ G7 na, olu bɛ se ka tɛmɛ G7 la. Voilà comment BRICS est venu. L'idée de BRICS ne vient pas de la Russie. L'idée de BRICS ne vient pas de la Chine. L'idée de BRICS ne vient pas de Brésil. L'idée de BRICS ne vient pas de l'Inde. L'idée de BRICS vient des États-Unis. C'est un savant américain qui a inventé, qui a amené l'idée de BRICS. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Il a procrastiné là-dessus. Les Américains ont procrastiné là-dessus. Au lieu k'u ka bɔ ka solution k'a la walasa a kana kɛ, u m'a ta ni seere ye. Donc o kɛlen sisan, en 2000, n ka cɛ, Brésil ni Russie la ni Inde ni Chine, u farala ɲɔgɔn kan. U faralen ɲɔgɔn kan, u ko k'u ye kuma min mɛn nin économiste in da, ko tiɲɛ don, ko jɔ an ka fara ɲɔgɔn kan. U farala ɲɔgɔn kan en 2009. En 2009, en 2009, BRICS organise the first summit. Donc en 2009, BRICS fara ɲɔgɔn kan k'u ka u ka réunion fɔlɔ kɛ, n'o kɛra en 2009. Voilà pourquoi on s'amuse pas avec le temps. Mɔgɔninfin t'i kulonkɛ temps na. Temps tɛ mɔgɔninfin sin furan ye. Hadamaden, ni ko sɛbɛ tuma bɛ tuma min na, i b'a kɛ. I ye faamu? Mɔgɔ, i ka énergie, il faut i ka distribuer ka ɲa de. Il faut bien distribuer votre énergie. C'est ça notre défaut. Notre administration doit pouvoir distribuer leurs énergies positivement. Pas dans les choses qui ne vont pas nous amener quelque part. Pas dans les choses qui ne sont pas les cris des Maliens. Les cris des Maliens à l'heure actuelle, c'est de mettre l'agriculture comme priorité. Les cris des Maliens à l'heure actuelle, c'est de sortir dans la CEDEAO. Les cris des Maliens à l'heure actuelle, c'est de rentrer dans les BRICS. Les cris des Maliens à cette heure-ci, c'est de rentrer dans des choses qui peuvent nous amener au sommet. Les cris des Maliens à cette fois-ci, c'est d'éduquer les Maliens par rapport à notre éducation qui peut nous amener au sommet. Les cris des Maliens à cette heure-ci, c'est de respecter nos valeurs et nos coutumes. Les cris des Maliens à cette heure-ci, c'est de laisser les Maliens s'exprimer à leur manière, sans insulter, sans dénigrer qui que ce soit, mais pour défendre leur manière, parce que c'est leur seule manière de se faire. Les cris des Maliens à cette heure-ci, c'est de mettre fin à la corruption dans notre pays. C'est ça nos cris. On a crié. Et au cri, madame, depuis, au cri depuis, président. Les Maliens sont... Ne boira ka kele min da boy me ko da administration bi. Ni kangari bien kele da boy. Maliens meni kele là, il y a des années. Depuis an tado ko Assimi mena. Depuis an tado ko les 5 colonels to be fo amen kele là. Ne be ka galon tigɛ. Fatoumata Traoré, est-ce qu'il me ka galon tigɛ? Je ne suis pas en train de mentir. Pourquoi manga énergie ta alors qu'il y a de bonnes choses, il y a de bonnes guerres que le Mali peut faire et qui peut faire donner de plus d'énergie à notre population. Pourquoi on ne prend pas nos énergies pour investir dans ces côtés qui vont, je viens de dire. On n'a pas assez de choses à faire. Au lieu d'intimider les gens, utiliser notre système pour vraiment intimider les pauvres. Mais il faut que ça s'arrête. On doit se focuser sur les priorités que les Maliens demandent. Qu'est-ce que les Maliens veulent que notre justice se focus là-dessus? On me fait une justice qui focus mon camp. Zomunanga damana nafolo soin. Momunanga damana dugolo yuruku yuruku. Mamunanga bi fantaunka. Mamunanga bi tungarangeunka. Kokulu mena kulu do kasola. Mamunanga damana nafolo yuruku yuruku. Pendant toutes ces années, kokulu mena kado kasola. C'est ce que le Malien veut que ça se passe. Koka sera que justice équitable. C'est ce qu'on veut. Donc, parce qu'on a de bons combats à faire. Donc, au 600, en 2009, les BRICS ont organisé the first summer, organisé. En 2010, de créer de créer des BRICS. En 2010, de Sud-Afrique donna BRICS là. Donc, à Bora BRICS là, qui a été BRICS au créé en 2010. Voilà comment le BRICS a été créé. Donc, les BRICS qui étaient menacés, ça, on l'a créé là. Il est de Soro, il est allé là, on m'a procrastiné. Ils n'ont pas procrastiné selon leurs idées. Maliko Malika serait de Mbala, à Tekake. Koka Bomananga en première langue, à Tekake. Ko anga bo CEDEAO Farensa ko gerena, an tɛ ka b'o la. K'an ka bɔ CFA la, an tɛ ka b'o la. Donc mun de bɛ yen? Ko ka zon minɛ ka don kaso la, zon tɛ ka taa kaso la. Maliyɛnw yɛrɛ tɛ ka fɛn min laɲini, o de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ. Ko an ka ministre de la justice de ko olu na k'ale bɛ taga baga fantandenw ma, ko ka t'olu bila kaso la. Ko f'a b'a fɔ k'a tɛ kulonkɛ la. I bɛ jɔn ko k'i ka kulonkɛ kɛ? A fɔra de ko mɔgɔ min y'an ka jamana wari suɲɛ k'i k'olu bila kaso la, o de fɔra ɲɛna. Il faut mettre les gens qui ont volé notre pays en prison. An ka kan a y'o kɛ priorité o de fɔra anw ɲɛna. Ka kan bɔ falensagoya jɛkulu la minnu ye kɔngɔ bila an ka jamana la pendant 7 mois o de fɔra anw ɲɛna. A fɔra anw ɲɛna ko maa mun ko k'u bɛ taa ko groupement jamana 3 fa kelen ba kelen n'i ye Niger lajɛ ka Mali lajɛ ka Burkina lajɛ ninnu ye fa kelen ba kelen de ye. Maa minnu ko ko f'u k'an ka fa kelen ba kelenya tiɲɛ. Quiconque qui connaît notre histoire, il va donc à Foko Moro Mobi Kalama, il m'a tourné là. Tu ne dois même pas rester dans ces putains d'organisations. Voilà les priorités des Maliens. N'était Malien, n'est don. Mais la question est quoi? Qu'est-ce qui nous empêche de se focaliser sur les priorités? Qu'est-ce qui nous empêche, après 3 ans, les choses que les Maliens sont en train de crier là-dessus, de mettre de commencer à poser ces actes? Parce que la vérité est quoi? On va faire la guerre. Si si mais il faut faire les deux à la fois. C'est ça l'exemple de la de BRICS. Est-ce que les Chinois et les Américains ont été guerre là? Ils sont en guerre. Est-ce que tu as BRICS la tanya au bela? Est-ce que Russie la guerre là ni Erina ou guerre là? Est-ce que on veut économie, on nous a plat d'économie, on veut kubala là, ou te kubala là? Vous voulez que je continue à faire mes analyses? Il faut qu'on se concentre. On concentre nos énergies aux choses qui peuvent développer notre pays. En concentrer fond quand fait développer. Parce que que cela soit très clair. Maliyɛnw ɲama bɛ bɔ aw la dɛ. Wa ça va être très cher. Parce que mɔgɔw tɛ sunɔgɔ la. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Donc, en 2010, BRICS bɛ bɔ BRIC la ka kɛ BRICS ye. Donc, Sud-Afrique bɛ don o la. Donc, a bɛ kɛ jamana 5 ye. Brésil, Russia, Inde, et China et Africa, et Afrique du Sud. Voilà comment BRICS a été créé en 2010. O de la BRICS kɛra jamana 5 ye. Donc, o BRICS kɛlen sisan, now BRICS représente 40% de la population mondiale. O kɛlen sisan, BRICS n ka cɛ Jim O'Neill a ka prédiction a kɛra tiɲɛ ye. A tun bɛ ka fɛn min fɔ sama la, a tun bɛ ka mun fɔ, i b'a fɔ ko ne sigilen bɛ k'a fɔ n k'an ka focusser sɛnɛ kan, a tɛ ka kɛ. N ko ka fara maliyɛn denw na, mɔgɔ minnu bɛ ka jamana tabiya sɔsɔ, olu ka ɲangata, mɔgɔ minnu bɛ ka n ka wari suɲɛ, olu ka ɲangata. N'olu ɲangatara, jamana bɛ jɔ. N'olu ɲangatara, mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ na jamana kɔnɔ. Mɔgɔw tɛ siran ka n'u ka jamana investissement kɛ jamana la, ka fainéantisme k'a kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ. An ka bɔ sigo la, an mun kan ka kɛ bi, an k'o kɛ bi, an ka n'o bila sini na. N'o kɛra k'a bɛ ɲɛnabɔ. Donc o y'a sɔrɔ tubabuw bɛ k'u kulonkɛ kuma in na. Chinois y'a ta k'a waleya, Russiw y'a ta k'a waleya, Indiens y'a ta k'a waleya, Sud-Afrique y'a ta k'a waleya, Brésil y'a ta k'a waleya. Bi tubabuw datuguna tunu kɔnɔ. Le temps ne s'amuse avec personne et le temps n'est n'ami avec personne. Et bi an bɛ kuma la heure min na, les BRICS contrôlent 40% de la population mondiale. Jamana 5, jamana 5 dɔrɔn, diɲɛ nafolo sigiyɔrɔma 100, ni jamana 5 kelen bɛ k'i jɔ n'a a sigiyɔrɔma 40 ye. Bi y'u ka réunion kɛ ko jumɛn y'u ka priorité? L'agriculture. Mais yɔrɔ min na a bɛ kɛ a bɛ mɔgɔ hakiliman kunkolo ɲagasa. Mɔgɔ min bɛ ka agriculture k'u ka priorité, hali sɛnɛkɛ jamana t'olu ka dugu la ni Irisila yɛrɛ bɔra la. Sɛnɛkɛ yɔrɔ ɲɛnama t'u bolo. Sɛnɛkɛ ɲɛnama, sɛnɛkɛ dugu bɛ, sɛnɛkɛ dugukolo bɛ mɔgɔ minnu bolo, olu tɛ ka agriculture ka priorité. Olu bɛ ka mun k'u ka priorité? Ko ka maliyɛn denmisɛnninw minɛ k'u bila kaso la, ko parce que k'u bɛ ka kuma bɔlɔlɔ sanfɛ. N bɛ ka nkalon de tigɛ, n tɛ ka nkalon tigɛ, c'est la vérité. C'est ça la priorité, c'est ça notre priorité à l'heure actuelle. C'est d'emprisonner les jeunes Maliens. C'est notre ministre de la Justice, c'est lui qui a dit. Comme la maliyɛn denmisɛnninw minɛ, ko parce que k'u bɛ ka kuma. Fo ko cybercriminalité, k'a fɔ k'a tɛ kulonkɛ la dɛ. Mɔgɔ b'a fɔ k'i ka kulonkɛ kɛ o. A fɔra k'i ka sɛbɛ de kɛ. Sɛbɛ ye mun de ye? K'i k'an ka jamana zon, mun y'an ka wari suɲɛ. Les gens qui ont déstabilisé notre pays, k'i k'olu bila kaso la, o de ye sɛbɛ ye. I ye promesse ta yan san 3, i m'a kɛ. A fɔra an ka président n'a nɔfɛmɔgɔw ɲɛna k'u ka mun de kɛ, k'u k'an bɔ CEDEAO la. Maliyɛndenw ko mɔgɔ minnu y'an kɔngɔ, k'an tɛ fɛ ka k'o jɛ la, u y'a kɛ, u m'a kɛ. Mun de fɔr'u ɲɛna? K'u k'an ka kan, k'u k'a kɛ priorité, k'u ko ko an ka constitution k'an k'a kɛ, an taara voter, an bɛɛ ko k'an b'an ka constitution fɛ, ko n'u bɔra k'u ka kuma bamanankan na, ne ko ne bɛ ka kɛ cogo min na, u y'a kɛ, o tɛ ka kɛ. Donc mun de don? Donc il faut qu'on se respecte. Il faut qu'on se respecte. An tɛ kulonkɛ la yan, an bɛ jamana jɔ de la, an bɛɛ kelen bɛ k'an mago bɛɛ bila. Ne jigin, ne bɔra baara la, ka tila k'an sigi k'an ka so préparer, n ko n bɛ kuma n ka jamanadenw fɛ. Les Maliens sont sérieux et an tɛ sunɔgɔ, maa si tɛna na sunɔgɔ yan. On va jamais oublier à qui que ce soit. Et on est en train de noter toutes choses. Avec un fait noté. Tout est noté. Tout est noté. Et il n'y a pas d'amusement. Donc, Kassogué, il faut te ressaisir. Malien ka dabiya o kana mais malien denw to ka kuma parce que n'aw ma kuma aw t'an datugulan to an kɔnɔ. On va parler. Que cela soit très clair. On va parler. I tɛna mɔgɔ si bagaba yan ko cybercriminalité. Il faut faire ton travail. Ton travail, c'est d'emprisonner les, c'est de mettre les bandits du Mali en prison. I taara o de kama, i ma ta foyi kama n'o tɛ. I y'a kɛ, i m'a kɛ. Tu n'as pas fait. Hali bi mɔgɔw ka dugukolo bɛ ka minɛ u la. Hali bi mɔgɔw ka dugukolo bɛ ka minɛ u la. N'i bɔra mɔgɔ min y'i ka dugukolo minɛ, n'i bɔra k'a fɔ k'i défend bɔlɔlɔ sanfɛ, u bɛ taga ka taa plainte don i kan ko cybercriminalité. C'est ça le Mali, ne bala lamɛnbagaw. Ay kan ka président ye dɛ, jamana tiɲɛnen don han. Jamana tiɲɛnen don, mɔgɔ min bɛ k'a supporter o de bɛ k'a fɔ jamana tiɲɛnen don. C'est pas sérieux. C'est pas sérieux. A man ɲi han. Il faut que u ka fu siri jamana in taabolo la de, a man ɲi. Ka baga fantanw ma, fantan tɛ se ka foyi sɔrɔ Mali kɔnɔ. C'est pas sérieux. Ala bɛ hinɛ anw na cogo jumɛn nin cogo la? Donc mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ kalama, jamana minnu bɛ keleya, jamana minnu bɛ fɛ ka taga ɲɛ, olu bɛ mɔgɔw kumakan lamɛn, olu bɛna kow ye, u b'a dɔn ko ko maaw ka jamana u t'a kɛ, mun ka jamana u b'o de kɛ. Voilà comment les BRICS sont créés au bout de en 80, en 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2020, 2023, au bout de 13 ans, au bout de 13 ans, BRICS bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛfɛ bi, san 13. Au bout de 13 ans, ils sont devant tout le monde à l'heure actuelle financièrement. BRICS nana sɔrɔ G7 de bɛ ka diɲɛ contrôler. Bi BRICS ye 40% l'économie mondiale. Mais n'i ye G7 lajɛ, G7 ne représente que 10% de l'économie mondiale. 10%. Sigiyɔrɔma kɛmɛ o kɛmɛ, diɲɛ population na, a économie, G7 mun tun bɛ ka diɲɛ mara, u ye diɲɛ mara, masa min ye Ala ye fo 2023, bi u datuguna minɛ k'a cu kɔnɔ. Pourquoi? Procrastination. L'art de la procrastination. Le monde n'appartient pas aux gens qui procrastinent. Place foyi tɛ maa bolo, maa min bɛ se ka fɛn min kɛ bi k'a fɔ k'i b'a bila sini na, o place, o tigi, o tigi, o tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. A ma deli k'a sɔrɔ, a t'a sɔrɔ. Bi BRICS bɛ, bi G7 bɛ ɲini k'a bo dun. Troisième puissance nucléaire. N'i ye G, n'i ye G, ni ye BRICS système lajɛ, tu verras que BRICS mɔgɔ duuru faralen ɲɔgɔn kan. I faamu? BRICS mɔgɔ duuru faralen ɲɔgɔn kan. Jamana saba de b'a la. Troisième puissance nucléaire. Et deux membres permanents de l'ONU. U ma diɲɛ mara. Ka bɔ ni idée ye 2010. Au bout de 13 ans, il vient de contrôler le monde entier. Ka bɔ ni idée ye 2010. San 13 kɔfɛ, u filɛ nin ye ka diɲɛ contrôler bɛɛ sigilen ɲɛna. Jamana duuru la, jamana saba de b'a la. A bɛɛ ye nucléaire puissance ye. Donc n'i ko k'i bɛ mago la financièrement, u nafolo b'u bolo ka tɛmɛ i kan. Mais n'i ko k'i bɛna kɛlɛ k'u fɛ, masa min ye Ala ye, jamana duuru la, jamana saba de bɛ yen. Puissance nucléaire min bɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. N ka cɛ, jamana saba b'u bolo, jamana saba bɛ jama la, o b'u bolo. N ka cɛ, Brésil, I mean, la Russie est puissance nucléaire. La Chine est la puissance nucléaire. Et l'Inde est la puissance nucléaire. En même temps, au grain duuru la, montre-moi tes amis, je vais prédicter votre futur. Quels sont, qui est l'ami de notre pays? Qui est l'ami des 14 pays d'Afrique? Ah, toi, c'est bien. Jamana jumɛn de y'anw terikɛ ye? Ayi, an ma ne ka kuma mɛn parce que n b'a dɔn tiɲɛ fɔ ka gɛlɛya aw dɔw ma. N ko jamana jumɛn de y'anw terikɛ ye bi an bɛ kuma la yɛrɛ? An bɛ ka jamana jɔn de ka wari dun? On mange l'argent de quel pays à cette heure-ci? An bɛ ka jamana jumɛn de ka wari dun? An bɛ ka devise jumɛn de dun bi? An ni jɔn de bɛ jɛkulu kelen na bi? An ni jɔn de bɛ jɛkulu kelen na bi? C'est pas la CEDEAO. An bɛ ka jamana min ka wari dun bi, c'est pas la France. Montre-moi tes amis, je vais prédicter votre futur. I teriw yira n na, n b'i ka avenir f'i ɲɛna. I ni jɔn de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, a yira n na, n b'i ka avenir yira la. Non, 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 c'est pas la Russie, mes chers compatriotes. C'est pas la Russie. La Russie vient d'arriver, mais jusqu'à présent, nous ne sommes pas des vrais amis. Non, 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 non. Il faut qu'on contrôle comment fait tout là. C'est le début de l'amitié, mais c'est pas... Parce que alsa, on met Djero la mouna, mouba toani, de côte à côte. Quel argent on est en train de bouffer? C'est pas la France. France CFA, la France des colonies, ça appartient à qui? Ça appartient pas à la France. Est-ce que c'est que CFA dounina, quand même que moi, je CFA glam, mon bolo bi, fossi. Qu'est-ce que la France a? Rien. Qu'est-ce qui se passe aux États-Unis à l'heure actuelle, d'après tous les économistes? Ne m'a fait un G7, il n'y a que 2% de la population mondiale. Ne m'a fait un ça. Donc, n'a ma boni fari sagoya jaina, ameke mouni. Ameke kan mene fo. France kan jamana jumɛn ke fɛn. Donc, quand ma mɔgɔw kɛ fɛn, pour qu'an bɛ ka continuer k'a fɔ. Ama ne ma bɔ ka Angola yira aw la o don na. C'est l'Angola qui est vrai ami avec les riches. Olu ye décision de ta ka Faransi ka ko bɛɛ bila, u tɛ ka procrastination kɛ. Angola, olu b'u focuser mun kan ka jamana kɔnɔ, o ye sonyali de ye. Sonyali tɛ kɛ Angola. Il faut qu'on dispère l'énergie qui peut nous amener au sommet. Ka taa baga mɔgɔw ma k'u bɛ ka kuma bɔlɔlɔ kan ka sɔrɔ u ma mɔgɔw fa neni, u ma mɔgɔ ba neni. Ça, c'est de perdre de nos impôts. O y'an ka wari latiɲɛ de ye. Ka tugu mɔgɔ kɔ maa min tɛ se k'an taa ɲɛ, k'an sigi ka kɛ tubabukan fɔ ye, tubabukan min ma foyi ɲ'an ye. Depuis Ala y'an dan don min na an bɛ k'a fɔ, an mun an bɛ t'o la. An bɛ ka taa tubabuw ka géographie kalan hali sini, an ka mun de b'o géographie kalanni na? Fosi. K'an ka bɔ CFA la ka don BRICS la, hali sa an tɛ ka se ka kɛ. K'an ka bɔ CEDEAO la, mɔgɔ min bɛ ka kɔngɔ bila an tɛ ka se ka kɛ. Donc montre-moi tes amis, je vais prédire votre futur. En théorie, on peut dire que c'est la Russie, mais en pratique, c'est pas la Russie. Le Mali est membre permanent de la CEDEAO. Qui s'est isolé de jamais ce qui est la CEDEAO. Le Burkina Faso est membre permanent de la CEDEAO. Qui s'est isolé de jamais. Les membres de la CEDEAO sont toujours les membres de la CEDEAO. Mais comment la M n'a CEDEAO mɔgɔ? Est-ce que CEDEAO bɛ se ka fɛn dilan? A se ka fɛn dilan. Munna an b'a la? Question. Munna an b'a la? Est-ce que CEDEAO tɛ Faransi ta ye? CEDEAO ye Faransi ta ye. Est-ce que CEDEAO ye BRICS ta ye? CEDEAO tɛ BRICS ta ye. Munna an b'a la? Donc, quand je vous ai dit que i teri yɛrɛ na n b'i ka futur prédicté ye, anw teri ye jɔn ye en vrai dire, en pratique, jɔn ye an teri ye? En pratique, an teri ye CEDEAO de ye, que cela soit très clair, que qu'on veut ou pas. Nous sommes membres permanents de la CEDEAO. Et tant que gouvernement ka bɔ k'a disi gosi yan, nous sommes membres permanents de la CEDEAO. CEDEAO a été inventé au Mali, ça a été créé au Mali, ça appartient au Mali. C'est la guerre entre les frères. Et tu sais, c'est comme si deux frères se battent. Non, mais montre-moi tes amis, je vais prédicter votre futur. A ma fɔ ko tubabukan ko tubabukan y'an ka langue de travail de ye, ko bamanankan k'an ka langue de travail fɛnɛ don, ko n'an ma kɛ. Pourquoi on ne s'exprime pas à bamanan? Mun an tɛ kuma bamanankan na? À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Donc jamana minnu bɛ yen n'olu tɛ procrastiner, olu de tɔgɔ ko BRICS. Les pays qui ne procrastinent pas, c'est eux qui sont les membres de BRICS. La Chine, Brésil, Sud-Afrique, Inde et puis la Russie. Ninnu ka jamana kɔnɔ fɛn min ka ɲi u ma, u t'u sigi ka kɛ wurudi y'a kunna. Fɛn min ka ɲi olu ma, olu t'u sigi ka kɛ alamatara ye o kan. N'a ka olu ma dɔrɔn, olu bɛ taga. Ala k'an kɛ, Ala k'an fara a jamana kan. Sinon an bɛ kuma la heure min na, an bɛ ka taga cogo min na, c'est pas du tout sérieux. Parce que ça montre qu'on ne fait que procrastiner. À part de an ka kɛlɛkɛminɛnw bɔlen a la, à part des volets militaires, tout le reste, on ne fait que procrastiner. Que cela soit très clair. Qu'est-ce que les BRICS veulent? Après que bɔra ka mun fɔ aw ye sisan, BRICS bɛ mun de ko? Ko laɲini ye mun de ye? Ils sont troisième puissance mondiale en nucléaire. En même temps, ils ont deux membres permanents de l'ONU. Mɔgɔ se ka s'u ma kɛlɛ la, mɔgɔ se ka t'u datugulan tu kɔnɔ ONU kɔnɔna la. Mais qu'est-ce qu'ils veulent? Nin bɛɛ kɔfɛ sisan, u ye sebagaya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, ka nafolo sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, ka kɛlɛbagaya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, u bɛ ka diɲɛ dan. A bɛ k'i kɔnɔ ko diɲɛ kɔnɔ an minnu t'a la, an bɛ keleya. A bɛ k'i kɔnɔ k'an bɛ keleya ka tugu ni jamana kɔ. Jamana 66 de tun bɛ bi BRICS kɛnɛ kan. Donc qu'est-ce que BRICS veut? Tɔ minnu t'a la, olu bɛ ka mun makɔnɔ, minnu bɛ jɔnya la? Donc BRICS ka laɲini ye mun ye? Is calibration of a géopolitique and create their own bank. Les BRICS veulent calibrer le monde. A b'o kɔrɔ dɔn. N'a fɔra mɔgɔw ma ko dɔ bɛ fɛ ka fɛn dɔ calibrer, calibration veut dire que ka balance créer quoi, l'équilibre. U ma don a la wariko kama, u ma don a la sanuko kama, u donna a la de ko ka diɲɛ kɛ, ko ka diɲɛ kɛ équilibré, ko ka mɔgɔ, ko ka bɛɛ minɛ cogo kelen na, ko ka bɛɛ minɛ cogo kelen na. Ni n'u donkun ye, maliyɛnw bɛ ka kɛlɛ kɛ mun de nɔfɛ Mali kɔnɔ? Ko ka bɛɛ minɛ cogo kelen na, ko se bɛ maa min ye, o kana taga jamana politique utiliser, o kana taa jamana sariya utiliser ka taa bin mɔgɔw kan, ko parce que ko sariya ye fɛn dɔ sɛbɛn cogo sugu dɔ la, parce que an ka kan tɛ tubabukan ye, ka taa bin mɔgɔw kan. BRICS ko k'olu tɛ fɛ ka bin mɔgɔ kan, ko e, ils veulent équilibrer le monde. C'est ça leurs idées, c'est ça leurs ambitions. Ils veulent équilibrer le monde. U ka laɲini filanan ye mun de ye? Ko u b'u yɛrɛ ka banque créer u yɛrɛ, k'u bɛ keleya, k'u tɛ se ka to tubabuw ka jɔnmaya la, k'u bɛ keleya, k'u b'u yɛrɛ ka banque créer u yɛrɛ ye. They wanna create their own bank. U tila ka mun de fɔ tuguni? K'u tɛ u yɛrɛ wusaya mɔgɔ si ma diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ diɲɛ maa minɛ ka ɲa, ko no block and are open to anybody that's just. Ko wa k'u tɛ bloc créer, ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ye mɔgɔ tilennen ye, u bɛ u bɛ u bɛ u bɛ u b'a to e bɛ d'u ka fɛn na. Parce que problème ye, n'i donna BRICS la, yuruguyurugu min filɛ ka kɛ Mali kɔnɔ, n'i bɛ BRICS la, a tɛ se ka kɛ o. Yuruguyurugu min filɛ ka kɛ Mali kɔnɔ, ni i donna BRICS la, a tɛ se ka kɛ. Ouais, a tɛ se ka kɛ dɛ. Bon, peut-être est-ce que o bɛɛ de ta an tɛ ka ban ka don a la? Parce que n'i donna BRICS la, o yuruguyurugu bɛ se ka kɛ tuguni o. Parce que tout sera justifié. Parce que vous aurez les mêmes devises. Parce que e ni Russie ka devise bɛɛ bɛ kɛ kelen, e ni Chine ka devise bɛɛ bɛ kɛ kelen, e ni Sud-Afrique ka devise bɛɛ bɛ kelen. U y'o de mankan, u y'o de kuma kɛ bi. E ni India, Inde ka devise bɛɛ bɛ kɛ kelen. Donc an bɛ an degelen bɛ sɔli min na, n'i donna BRICS la, a tɛ se ka kɛ tuguni. E ma ye, i bɛ application kɛ yan, e m'ale ka jamana kɔnɔ, ale bɛ kɛ mɔgɔw kantigɛ yan. Il faut prendre les choses à leur valeur, hein, mes chers compatriotes. C'est très très important. Il faut prendre les choses à leur valeur. N'i y'a ye IBB ka yuruguyurugu kɛlɛ a ka jamana kɔnɔ avec la vitesse, parce que a ko k'a bɛ don BRICS de la. Donc n'ale bɛ don BRICS la, ale ni diɲɛ maa de bɛna jɛ ka wari tila ni ɲɔgɔn cɛ, ani diɲɛ maa de ka wari bɛ se ka kɛ kelen ye. Olu o jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka kɛ sonyɛlikɛla ye, parce que i bɛna mɔgɔ u b'i gɛn ka bɔ a la quoi, ils vont te rapatrier, e bɛ gɛn ka bɔ a la. Donc pour que i ka don BRICS la, f'i ka kɛ mɔgɔ kilennen de ye. O de la u ka sariya fɔlɔ, u ka ambition fɔlɔ ye ko la calibration politique et créer de leur propre argent walasa u ka se ka diɲɛ équilibrer. Donc mɔgɔ min tɛ sɔn ka fɛnw na tilen, o se ka don BRICS la. Ni n'anw ka kɛlɛ ye, ni n'an ka laɲiniw ye. Voilà les souhaits des Maliens. Un pays équitable, un pays juste. An bɛ ka Assimi supporter nin de kama. Mais masa min ye Ala ye, yɔrɔ dɔw la a ko yɔgɔyɔgɔlen don. I ye faamuya? Il faut k'an ka bɔ o la de. An ka bɔ o la. Il faut k'an ka bɔ o la, an ka sira tilennen ta. I ye faamu? An ka énergie focus ko ɲɛnamaw kan. Maliyɛnw ye kɛlɛ kɛ fɛn minnu nɔfɛ, an ka énergie focus o kan. I ma Maliyɛn foyi bɔlen yan ka taga bɔ a gɛn ka bɔ fanga la ko cybercriminalité. An ma bɔ, an ma taa boulevard de l'Indépendance o kama. Ça n'a jamais été fait. Donc il faut en hinɛ ɲɔgɔn na quoi. Nous sommes des intellectuels. Il faut pas qu'on se tape à la tête, hein. Il faut que cela s'arrête. What BRICS want? They want calibration of a geopolitical, the own bank, no block, and are open. Now we are talking about BRICS. Donc o kelen sisan, o kɛra jamanaba ye, wa u bɛna diɲɛ dominer. Donc maa maa bɛ fɛ i ka taga ɲɛ, i bɛ don nin de la. D'après Poutine, n y'a ka vidéo k'a la, Poutine de ko ko le numéro ne ment à personne. Le numéro ne ment à personne, c'est Poutine qui a dit. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse parce que il y a un juge au monde, il s'appelle le temps et qui remet tout le monde à sa place. Fɛn dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ, ale tɔgɔ ko tuma, ale bɛ diɲɛ bɛɛ bila a place la. Ça ne sera qu'une question de temps. Donc, an kana ɲɔgɔn ka temps perdu. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. An bɔra heure min na, Erdogan kumana. Erdogan n'ale ye Turquie président ye, ale kumana u ka organisation bidon in kan. Nous-mêmes on fait partie, ce qui est la CEDEAO. Maliens, est-ce que le Mali ne fait pas partie de la CEDEAO? Ayi, an ma ne ka kuma mɛn lamɛn. Ne ko, n ko est-ce que Mali tɛ CEDEAO la? Mali b'a CEDEAO la wa Mali tɛ CEDEAO la? A y'a sɛbɛn. Mali bɛ CEDEAO la wa Mali tɛ CEDEAO la? Mali bɛ CEDEAO la. Munna Mali bɛ CEDEAO la halisa? N bɛ tila ka téléphone juru bila, an m'an da maga la. De Turquie contre l'intervention militaire de la CEDEAO. Alors que la menace d'une telle intervention s'est fait de plus. Masa min Ala ye, Turquie ko ko intervention ko ni u bɛ fɛ ka mun kɛ, ko a tɛ se ka bɛn, ko e ils sont contre. An bɔra heure min na, Laurent Gbagbo bɔra ka breaking news kɛ. Laurent Gbagbo de la Côte d'Ivoire, ale bɔra a y'a datugunan tu a kɔnɔ. Laurent Gbagbo bɔra k'a datugunan tu a kɔnɔ. Mais yanni Laurent Gbagbo ka bɔ k'a datugunan tu a kɔnɔ, an bɛɛ bɔra breaking news wɛrɛw kalama. An bɔra k'a dɔn k'a fɔ ko Bazoum bɛ minɛ don min na, a ye palais de datugu a yɛrɛ da la. Bazoum kelen ka palais datugu a yɛrɛ da la. A ye jɔn de wele? Masa min Ala ye, ne bala lamɛnbagaw, Bazoum ye jɔn de wele? Bazoum ye Faransi président de wele ka palais datugunen to a da la. Bazoum kelen ka Faransi président wele ka palais datugunen to a da la. Bazoum y'i kanto Faransi président ma. Masa min Ala ye, ko Faransi président ka jamana, ko ale ka jamana kɔnɔ, ko Faransi président ka sɔrɔsi 15 500 soldats k'o de b'ale ka jamana kɔnɔ. Ne Bazoum ni a bɛ ka kuma téléphone na Faransi président fɛ tuma min na coup d'état kɛra la, a taara i yɛrɛ dogo so dɔ de kɔnɔ, et une maison qui est enfermée. Bazoum ye téléphone ta ka Macron wele directement, ani Macron bɛ téléphone na. Bazoum y'i kanto Macron ma ko Macron kana ale sauver, ko il veut que Macron vienne de sauver sa vie. Ne bala lamɛnbagaw, nin tɛ nkalon ye dɛ. Ça vous montre que de quelle audacité an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ, u bɛ se, c'est-à-dire de quelle capacité u prêt don ka Afrique tɔrɔmada quoi. C'est-à-dire de quelle capacité u mago foyi tɛ jamana kɔnɔdenw na quoi. De quelle capacité ils aiment s'amuser avec le temps. C'est le cas de Bazoum. C'est-à-dire Bazoum ka kari ta quoi, k'i miiri an ka sɛgɛn na quoi. I bɛ se ka solution caman sɔrɔ i yɛrɛ ye quoi. Bon, ni la furita bɛ k'a bɛɛ la, ni la gabakuru bɛ kɛ k'a bɛɛ bɔ. Parce que mɔgɔ mɔgɔ man'i sigi fanga la, O bɛ ɲina jamanadenw ka laɲini kɔ. Mais mɔgɔw tɛ mun faamuya, que ça soit au Mali, que ça soit Burkina Faso, que ça soit au Niger, peu importe. Mɔgɔ mɔgɔ n'i sigira jama fanga la, hali ne dan tɛ yen, e ye mun bɛ ka ne lajɛ, i bɛ sigi mun kama, n'i m'o kɛ, gabakuru bɛ kɛ k'i bon. Je m'en fiche de quel qui tu es, d'où tu viens. C'est ce que nous, nous la jeunesse, qui est appelée de diriger l'Afrique, nous la jeunesse, qui sont au pouvoir, c'est ça les dénominateurs communs que tout le monde doit ancrer dans leur tête. Au revenir du Rock, moi, l'administration supporter. Parce que moi, je me demande, est-ce que vous avez famille? Il y a 3 ans de cela, Maliens nous fait, est-ce qu'il y a famille? Est-ce qu'ils ont bien saisi les cris? Moi, ça m'inquiète. Parce qu'il y a aux États-Unis, quand tu vas dans les universités aux États-Unis, on met kalamouna, on te kalam bicheria là, on te kalam galontegala, on met kalam mounila, on met kalam. Il faut penser critiquement. On met Sananinga université qu'on a là. On passe 2 ans. On passe 2 ans en pensant critiquement. En forme l'art de la critical thinking. Critical thinking est du moins. Mounila Mali be CEDEAO là. Ne ta fɔ Mali ka bɔ CEDEAO la, ne bɛ ɲininka fɔlɔ de. Mun Mali bɛ CEDEAO la? Est-ce que CEDEAO ma kɔngɔ bila Mali la? CEDEAO ye kɔngɔ bila Mali la. Ça c'est passé critiquement. O kun ye kɔngɔ bila Mali la. Est-ce que CEDEAO bɛ Mali ka intérêt fɛ? Non, CEDEAO tɛ Mali ka intérêt fɛ. Est-ce que kɔsa in na yɛrɛ Mali ka wari yɛrɛ bɛɛ kun dira ma? Non, Mali ka wari bɛɛ kun ma d'a ma. Est-ce que CEDEAO membre dɔ ma mɔgɔ bila ka na Mali kɔnɔ pour que ka na coup d'état kɛ Mali kɔnɔna la? O kɛra. Est-ce que CEDEAO mɔgɔw u bɛ fɛ Mali ka avancer? U tɛ fɛ Mali ka avancer. Donc ni quand tu penses critiquement, maintenant tu reviens à la conclusion. Mun de la Mali bɛ CEDEAO la? I ye faamuya? Donc o de la n b'a fɔ tuma dɔw la, n ko mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fanga la, mɔgɔ mɔgɔ n'i bila ka jamana diriger, n'i ma jamanadenw ka laɲini n'i m'a kɛ, malgré que n'i ka d'u ye, tu seras obligé, d'après tonton Choguel, gabakuru bɛ kɛ k'i bon. C'est-à-dire c'est inévitable. C'est inévitable. Ce n'est qu'une question de temps. Et ce temps n'est que l'ami de personne. Autant tɛ maa si teri ye. Ja Maliyɛnw ko de yan ko ko ka bɔ CEDEAO la, Maliyɛnw de y'a fɔ k'an tɛ CEDEAO fɛ. Maliyɛnw bɔra kare kɔnɔ ko u ka bamanankan ko k'a don ba la. U taara u ye miliyari bɔ k'u k'a f'u ka président ɲɛna k'a k'an ka bamanankan k'u k'a fɔ k'u ka kɛ Ala kama. Maliyɛnw bɔra k'a fɔ ko ko an tɛ fɛ ka CFA dun tuguni, ko an t'a fɛ k'an ka kɛ an yɛrɛ ye. Maliyɛnw de bɔra k'a kɛlɛ kɛ. Donc olu de y'an ka kɛlɛ kun ye. Maliyɛnw de ko ko k'an ka kalan taabolo ko k'a yɛlɛma. Maliyɛnw y'a fɔ. Jamais de la vie, les Maliens n'ont jamais sorti dans la rue et dire que cybercriminalité. Les Maliens n'ont jamais fait ça. An ma deli ka taa boulevard presse la ko cybercriminalité. Maliens bɔra de ko ka jamana nafolo bɛ ka suɲɛ. Ko mɔgɔ minnu bɛ ni segu ye Mali kɔnɔ, ko c'est 1%, ko c'était Mali 99% de ye. K'an mago bɛ président na, président bɛ se ka na sigi an kunna, ka mɔgɔ minnu bɛ k'an ka jamana nafolo suɲɛ, u kana a kana tuguni. An ma b'o de kama. C'est pour cela que les Maliens ont été tués dans la rue. Donc, ni o ye takun ye, voilà pourquoi tu es venu au pouvoir. Ka tila k'a f'i ɲɛna k'i ka taga kɛlɛ kɛ, i bɛ ka kɛlɛ yɔrɔ kɛ, o ye voli kelen de ye. Ko ka dun ka fa sabati, ko ka na ni ko ka yuruguyurugu kɛlɛ. Masa min Ala ye, Maliyɛnw ka laɲini de ye. Mais les cris des Maliens n'ont jamais été cybercriminalité. Les Maliens n'ont jamais sorti dans la rue et dire qu'il y a cybercriminalité au Mali. Donc il ne faut pas qu'on se tape à la tête. On veut se concentrer sur le volet qui peut nous amener au sommet. C'est ce qu'on veut. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc au 600, Bazoum a un Macron de wele 600, comme Macron kana ale ka jamana ci. Oui, oui. Macron et Bazoum étaient au téléphone. Bazoum disait à Macron de venir ko kana ka jamana ci. Qu'il y a 1500 soldats français qui est à l'attente. Qu'il veut que Macron ka ou déclencher ou kana pour couler du sang chez lui. C'est ce que Bazoum a fait. Donc, de quelle gravité et de quel banditisme ces membres de CEDEAO sont capables. Mais ça, on ne Bazoum était dans une résidence très sécurisée et c'est à partir de là qu'il a appelé Emmanuel Macron pour lui demander de l'aide. putschistes, lui a-t-il dit. Bazoum était dans une maison sécurisée, qui a appelé Macron pour lui demander l'aide. Ça a été une fin de non-recevoir d'Emmanuel Macron, même si officiellement aujourd'hui, on soutient officiellement encore Mohamed Bazoum, de façon, je dois dire, très hypocrite, parce que on se doute bien qu'il ne va pas revenir au pouvoir. Alors les États... Donc, écoutez, il faut qu'on analyse ce qui vient de se passer. Et à quoi Bazoum bɛ bolola tuma min na, a bolila ka don palais yɔrɔ dɔ kɔnɔ qui était très bien sécurisé. Maa si tun tɛ se ka don Bazoum kan. A ye da sɔgɔ a yɛrɛ da la. A ye téléphone ta, a ko Macron ma ko allo. Macron ko allo. A ko Macron ma fi sabirilayi n'an bɔ n bolo la. Macron ko la k'a tɛna Bazoum bɔ bolo la. A ko Macron ma ko e k'e bɛ dɛsɛ ka ne bɔ bolo la cogo jumɛn? E ka ne ka jamana kɔnɔ sɔrɔdasi 1500 o bɛ ne ka jamana kɔnɔ la. E Macron n'an bɔ bolo la sa Ala kama. Macron ma sɔn. Donc kɔfɛ sisan, Macron bɛ k'a kɛ comme si ale fɛ ka Bazoum supporter, Bazoum sauver, alors qu'il ne peut plus sauver Bazoum. Parce que Macron b'a dɔn n'ale ye a ka jamanaden mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔna la, o 1500 soldats, n'ale ko k'olu bɛ taa Bazoum sauver, ça va être u bɛna marifa de ci ɲɔgɔn na. Donc Macron a refusé de faire ça parce que le blanc ne va pas mourir pour un noir. Donc tubabu de ko sisan ko ça c'est de la l'hypocrisie de la part de Bazoum et de la part de Macron. Qu'on est Macron mɔgɔ sonné, que la France elle est hypocrite. Hypocrite kɔrɔ ye mun ye? I ni mɔgɔ a bɛ jɛ k'a bɛ fɛn min na waleya, o la waleya tuma i k'i ban o la waleya. C'est ça qui est l'hypocrisie. La France elle est hypocrite. Français n'est que Bazoum là. C'est de la honte, hein. Les États-Unis, du coup, de leur côté, tentent de jouer leur carte et de placer leur pion, si je puis dire, dans cette instabilité. Alors, vous avez raison, les États-Unis se sont engouffrés dans la brèche, même s'il y a, au sein de l'administration Biden, il faut le dire, des dissensions, des règlements de compte entre Anthony Blinken, le très francophile secrétaire d'État, qui prône la voie diplomatique, et puis James Sullivan, le numéro 2 de la Maison-Blanche, patron du Conseil national de sécurité, le NSC, qui est pour l'intervention militaire contre les putschistes. De toute façon, l'objectif des Américains est de conserver leur base de Niamey et celle d'Agadez au nord, d'où ils poursuivent dans le dos des Français, il faut que je le précise, leurs opérations anti-djihadistes avec leurs 1300 militaires. Si pour cela, il faut tirer un trait sur le retour à la légalité constitutionnelle, ils n'hésiteront pas. Les putschistes nigériens ne posent pas de problème. Ils savent que sans les capacités de surveillance américaines, tous leurs efforts pour combattre les djihadistes seront vains. Pour l'instant, en tout cas, Christopher, il n'y a pas de remise en question des accords de défense avec les Américains. Les Américains laissent leurs alliés français prendre les coups. Ils jouent leur propre partition, celle que j'appelle la partition des faux amis. Alors en quelques mots rapidement, Christian, l'avenir de la France militaire, l'avenir militaire de la France est-il menacé? Ben, la France avait fait du Niger la base principale, je dirais même unique, de ses opérations militaires au Sahel. L'avenir des 1500 militaires qui y sont déployés est aussi remis en question. La rhétorique anti-française prend de l'ampleur et tous les accords de coopération militaire signés entre la France et le Niger depuis 1977 ont été dénoncés, ce qui revient à exiger leur départ du pays. Pour l'instant, la question n'est pas posée, mais elle pourrait l'être à court moyen terme, en dépit d'un début... Voilà ce que la France fait à ces bandits qui met en place. France bɛ bandit minnu bila place la, a bɛ nin ku la. Tous les pays anti. Aw yɛrɛ nin ye dɛ. France kelen bɛ ka accord militaire signé ani Niger cɛ depuis 1977. Depuis 1977, France kelen bɛ ka Niger biri k'a tulu bɔ. C'est pas seulement le Niger, c'est partout, hein. C'est partout, tous les 14 pays là. Masa min Ala ye, a bɛ komi ni cɛ jarabira muso la, a ko k'a t'a fɛ. O bɛɛ la, i b'a fɔ mun, a bɛ tila k'a fɔ k'a bɛ s'a nɔfɛ. Faransi ni jamana 14 ka fɛ bɛ ten cogo de la. Parce que soyons très clairs, Mali ma diya Faransi kɔ fɔlɔ dɛ. Le mot est un peu choquant, mais c'est la vérité. Hein. C'est la vérité. Mali ma pɛrɛn ka Faransi, Mali ma pɛrɛn Faransi kɛlɛli kama fɔlɔ dɛ. On a an y'u ka base ni fɛnw bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Mais masa min Ala ye, an se ka fɔ an bɛ Faransi kɛlɛ ka to CFA dunni na. An se ka fɔ an bɛ Faransi kɛlɛ ka taa an bila u ka kanba fɔ la an ka bɔlɔlɔw sanfɛ. C'est incohérent. C'est incohérent. C'est pas intellectuel. Donc, ne Faransi ka baara de ye ka yira la k'a fɔ an ɲɛna, Laurent Gbagbo bɔlen k'a ka bi analyse kɛ, ça ne doit pas surprendre quelqu'un. Parce que l'effondrement de l'Occident est ici. A bɛ k'a kɛ, c'est-à-dire u ka sous-préfet minnu bɛ yen, olu dɔrɔn de bɛ k'u sauver. Parce que vraiment u b'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ se ka anw se ka to nin na tuguni. Bon, est-ce que anw ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka nin message in faamuya? Parce que nin tɛ Faransi dɔrɔn ye o. Ça ne concerne pas seulement la France et ça ne concerne pas seulement et l'Occident. Ça concerne aussi les dirigeants africains, même qui sont au pouvoir à l'heure actuelle. Est-ce qu'eux-mêmes comprennent aussi que les Africains ont décidé que notre continent ne peut plus aller en arrière? Parce qu'il y a volet fila de, l'analyse là est basée sur des volets. Parce que tuma dɔ la an bɛ se k'o kow lajɛ, mais anw yɛrɛ minnu kan ka jamana mara, est ce que anw yɛrɛ pɛrɛnnen don? Est ce que anw yɛrɛ kɛlen bɛ k'a danganiya an kunkolo la? Jamanadenw kɛlen bɛ ka jamana in tagaɲɛ bila u kunkolo la ari cogo min na, jamanadenw kɛlen bɛ ka jamana in avancement miiri cogo min na u kunkolo la, an minnu kan ka jamana mara, an minnu bɛ ka jamana mara bi, est ce que an ka miirinata b'o o cogo la? Est ce que an bɛ ka Africains ka laɲini faamuya a bɛ ni a bɛ degré min na? C'est des questions marques qu'on doit se poser, Dramane Souaré. Donc c'est ce qui fait que o de ye Poutine ka motivation ye, o de ye BRICS ka motivation ye, c'est de créer la calibration géopolitique dans le monde. Que les 66 pays, quiconque qui va venir, ce qu'on appelle BRICS plus, walasa bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka agriculture kɛ priorité, devise kelen ka bɔ o jamana kɔnɔna la, a bɛna dɔ bɔ yuruguyurugu la o jamana ninnu kɔnɔna la. Parce que ni yuruguyurugu nɔgɔyara jamana ninnu kɔnɔna la, jamana bɛ jɔ, les investisseurs vont venir. C'est ça l'ambition des BRICS. Donc France ka ambition t'o ye. France ka ambition ye mun ye? Ka bandiw bila jamana kɔnɔna la, jamana ɲɛmɔgɔw bɛ jamana suɲɛ, donc olu b'i protéger. Voilà Bazoum, le voleur qui a été mépris dans la secte. France bɛ sɔn ka taa sa e ye. La France, un Français ne va jamais mourir pour un Noir. C'est le Blanc qui vient de dire que c'était de l'hypocrisie de la France. Que la France a trahi Bazoum. Au secours, au secours. La France dit que niet. Donc, Amérique, ko, k'olu t'u ka base, parce que Niger ma Amérique ka base militaire gɛn. Donc, les Américains, ou le Français blanc, l'Amérique a laissé la France en plein vol. I faamu? Mɔgɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ kalama, bɛɛ bɛ ka don BRICS la. Plus de 20 pays à 22 pays a bɛɛ ye BRICS ɲininkali kɛ. Algérie, Maroc, j'en pense. Tout homme qui ne veut pas être collé à la France sont en train de rentrer dans le BRICS. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka France divorcer sɛbɛn la, bɛɛ bɛ ka bɔ BRICS la. Wa mɔgɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ kalama, si tɛ CEDEAO la. An bɛ ka kɛlɛ k'o la. Ne ko o de la, n ko gouvernement ka énergie ta, a ka sananko 7, a ka baara kɛ n'a ye cogo wɛrɛ la. Mais ka taa baga mɔgɔw ma ko an ka makɔ an ka jamana kɔnɔ, ka taa mɔgɔw la siran jamana min kɔnɔ, sariya tɛ ka bato, a mɔgɔw mana bɔ k'u défendre u da ye, a bɛ taga k'a bɛ t'olu menacer ko cybercriminalité. Vraiment, il faut cesser. N'a bɛ cybercriminalité kɛ, mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka mɔgɔw fa n'u ba neni, a b'u yɔrɔ dɔn, a ye taga olu minɛ. Mɔgɔ minnu bɛ ka jamana dɔgɔya don o don, a b'u yɔrɔ dɔn, a ye t'u minɛ. A se b'aw ye. L'État a tous les moyens, l'État a l'accès à tous les canaux. Mais masa min Ala ye, a kana jamanadenw na intimider. Il faut pas perdre nos argents des impôts ici aux choses qui n'ont pas de sens, aux choses qui n'auront aucune valeur. E ni Ala na carte malien, avec tout le respect, ni Mali gouvernement bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn na bi, Mali denmisɛnninw ka drogue ta tɛ carré kɔnɔ. Cybercriminalité bɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ criminalité yɛrɛ min bɛ ka kɛ jate. Il faut rentrer dans l'un des rues dans mon pays, le Mali, et tu vas jurer au nom de Dieu que les enfants maliens ne font que de la drogue à l'heure actuelle. Ça, c'est pas cybercriminalité, hein. Ça, c'est criminalité flagrant délit. Mais il faut qu'on se respecte, M. Kassongué. Assimi Goïta, il faut dire à votre gouvernement de nous respecter. Nous ne sommes pas des bêtes. On a été parmi les meilleures bandes dans le monde. Il faut qu'on se respecte. Il faut qu'on prenne notre énergie et investisse dans des choses qui vont nous amener au sommet. C'est ça la vraie guerre. L'avenir. E bɛ fɔ k'e bɛ taa cybercriminalité kɛlɛ kɛ, masa min ala ye, e ma se ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ fɔlɔ en temps réel, e ma t'o kɛlɛ yɛrɛ kɛ. Quand tu rentres à Wolofobugu, on m'a dit que Wolofobugu ko denmisɛnnin bɛɛ kelen bɛ drogue ta la, avec tout le respect. Quand tu vas à Bagadaji, j'en pense. Ça, cybercriminalité bɛ se ka o tɛ cybercriminalité dɛ, o ye kɛlɛ de la, o ye guerre de la rue de. Mais il faut départir nos militaires à mettre fin à ça et nos policiers à mettre fin à ça. Les deniers publics qui se volent devant les gens. Nous, an ka misiriw, an ka kaburudenw. Mɔgɔw ka terrain bɛ minɛ u sigilen na diyagoya Mali kɔnɔ, hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tile. Mɔgɔ min bɛ bɔ ka kasi, mɔgɔ ka terrain minɛ a la, o de bɛ minɛ ka taa kaso la. Mais il faut qu'on se respecte. An ma se k'o kɛlɛ kɛ. Ko aw bɛ taga baga mɔgɔw ma ko parce que k'u bɛ ka bɔ k'u défendre n'u kumana. Il faut qu'on se respecte. Ɲama bɛ ko bɛɛ la han. Jamana bɛɛ ye ɲama, a bɛ taa baga mɔgɔw ma si o tɛ crime bɛ tɛmɛ nɔgɔ kan. Est-ce qu'il y a plus de crime que la saleté? Mais il faut qu'on se respecte. An bɛ gouvernement in fɛ dɛ, mais masa min yɛlɛ ko an bɛna an t'an kunkolo la, an tɛna sɔn o ma yan dɛ. Il faut pas aller là-bas avec nous. Il faut pas aller là-bas avec nous. Il faut pas aller. Il faut faire très attention. An ye kɛlɛ de kɛ Assimi Goïta, avec tout le respect. Depuis un moment, an ye kɛlɛ min kɛ, notre combat avait des volets, son excellence. Notre combat avait des volets. Et les volets ont été mis avant votre arrivée. Quels sont les volets? Peut-être vous avez oublié. Je vais vous rappeler, son excellence. Premier volet. Maliens ka kɛlɛ fɔlɔ, président, ko ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔna la. Deuxième volet, corruption. Son excellence, quiconque parle de la guerre du Mali, les corruptions sont primordiales. On ne peut même pas faire notre guerre sans battre la corruption dans notre pays. I se ka kɛlɛ kɛ, i tɛ se ka an ka guerre bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ bi. N'i ye yurugu-yurugu bɔ a la, mɔgɔ minnu bɛ jamana nin guerre in financier, qui sont à Bamako, qui détruisent, qui ont volé l'argent bête jusqu'à ces merdes. I se ka fɔ yɛrɛ k'i bɛ kɛlɛ in kɛ k'i b'a yurugu-yurugu kɛlɛ kɛ. Tu ne peux pas. O de y'an ka kɛlɛ o ye. Olu voilà des volets. Volet wɛrɛ ye mun ye? Les Maliens disent qu'ils veulent avoir leur dignité. Quelles sont nos dignités? Ko k'an ka kan fɔ. An ka kan, an ka kan, ko k'a fɔ. E yɛrɛ ye wari bɔ k'an k'a don a la ko est ce que ko tiɲɛ don? Ko ni tiɲɛ don, k'an ka taga an kala la. An taara an kala la, an y'a don an ka constitution kɔnɔna la. Masa min Ala tɛ k'an ka kan fɔ. N'i y'a ye Maliyɛnw bɛ, n'i y'a mɛn kasoge bɛ bɔ k'a fɔ k'a bɛ Maliyɛnw bila kaso la ko cybercriminalité. O bɛɛ tɛ bamanankan sariya sɛbɛnnibaliya ye bamanankan na. Ni sariya sɛbɛnna bamanankan na, a bɛ se ka jɔn de don kaso la? Personne. A ye sabali, an bɛ fɛ k'an ka jamana jɔ. An tɛ jamana jɔ, an t'a kulonkɛ la mɔgɔ si fɛ. An bɛ jamana jɔ in kɛlɛ la depuis aw ma na. Donc il faut que an k'an ka énergie ta, an ka taga n'a ye yɔrɔ la, yɔrɔ minnu b'an na taa ɲɛ. An tɛna an ma kɔ a kan. Kasoge peut bosser, essayer de nous intimider, ça ne va pas marcher. Au lieu que Kasonge fait la guerre de cybercriminalité, il faut faire la guerre de mettre les voleurs en prison. Si tu veux vraiment faire la cybercriminalité, Maliens, Maliens, la cybercriminalité, kelen min Maliens tɔɔrɔ, o ye mɔgɔ minnu bɛ bɔ k'an tabiya lagosi. N'i ma da la, référendum wɛrɛ organisé o kan, Maliyɛndenw b'a f'i ɲɛna. Maliyɛndenw bɛ cybercriminalité min kɛlɛ la, ko mɔgɔ min bɛ bɔ ka an tabiya lagosi, mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka mɔgɔw fanu ban nin, depuis Ala ye Mali d'an ma sɔgɔma, o ma k'anw danbe ye. Mais e bɛ aw bɛ ka taa n'an ka cybercriminalité yɔrɔ min na, aw bɛ fɛ ka Maliyɛn fantan bɛɛ de bila kaso la. Il faut pas le faire. Il faut pas le faire. Aw tɛna gagner guerre la dɛ. Vous n'allez pas gagner à cette guerre. Vous allez échouer à cette guerre. Vous allez échouer. A bɛ échouer a la dɛ. Vous allez échouer et ça va être très mal. Il faut vous focuser sur le volet qui vous a amené au pouvoir. Le volet qui vous a amené au pouvoir, c'est de battre la corruption. Le volet qui vous a amené au pouvoir, c'est de mettre notre éducation à notre niveau qu'on veut. Le volet qui vous a amené au pouvoir, c'est de rendre le Mali juste. Le volet qui vous a amené au pouvoir, c'est de ne pas que notre lieu de cimetière soit vendu et nos marchés et nos lieux religieuses. C'est ce qui vous a amené au pouvoir. Le volet qui vous a amené au pouvoir, c'est de débarrasser totalement avec la France. Donc il faut qu'on a assez de combats à faire. Emmerder les Maliens, ce n'est pas, ce n'est, ça ne fait pas partir. Ça ne fait pas partir. Autant que kɛlɛ kun ye. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Donc de ce fait, nin ye Faransi ka baara de ye Bazoum na. K'a bila en plein vol k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko Faransi mago tɛ mɔgɔ si la. Donc ni sɔn kelen de b'anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la, tellement anw mɛnna Faransi ka jɔnya la, hali mɔgɔ minnu bɛna anw mara tuguni, olu fana bɛ ɲina réalité kɔ, i b'a fɔ ko Faransi ɲinɛna kun min na an bɛ k'a kɛlɛ. C'est très très grave. An b'o la heure min na, ce que Poutine est en train de changer. Le monde est contre l'Occident, l'occidental, et le monde est contre l'américanisme. Occident américain, l'ennemi numéro 1 du monde. Le monde va faire qu'il va en tomber à mener. Il n'en sait pas bien. C'est ça. On est hégémonie croix. Mɔgɔ b'a fɔ k'i b'anw tubabuya minɛ, i n'anw tɛ se ka bɛn. Personne, parce que an ye décision de ta k'an tɛ t'o la tuguni. Démocratiques, totalitaires, dictatoriaux du monde contre l'Occident. Et donc aujourd'hui, vous avez une coupure, j'en viens à la Chine juste après, vous avez une coupure au fond entre l'Occident américanisé et le reste du monde, c'est une vingtaine de pays d'Afrique, l'Inde, la Chine c'est 1,4 milliard, l'Inde c'est 1,4 milliard, l'Iran, le monde arabo-musulman va rejoindre parce que la haine des États-Unis fédère. Carl Schmitt avait raison, l'ennemi fédère plus que l'ami. Et donc, au fond, nous devons... Voilà, l'ennemi fédère plus que l'ami. C'est très très important. L'ennemi fédère plus que l'ami. Donc il faut faire très attention. Et quand vous commencez à s'attaquer aux pauvres Maliens, soi-disant la cybercriminalité, l'ennemi fédère plus que l'ami. Donc il faut vraiment songer. On doit se focuser là où on a commencé. Parce que l'ennemi fédère plus vite plus que l'ami. Cybercriminalité. Quelle putain de cybercriminalité? Cybercriminalité, c'est de mettre les voleurs en prison. Il veut tout le black sur la cybercriminalité. Cybercriminalité, c'est les Maliens qui sortent et de nous dénigrer. Les gens qui sont en train de supporter leurs militaires. C'est ça, cybercriminalité. Au moment de la guerre. Cybercriminalité, c'est quoi? Les Maliens qui sont en train d'insulter les pères et les mères des autres Maliens. C'est ça, cybercriminalité. À part ça, on a tellement de criminalité qui se passe dans la rue, de fait que les 13 ans sont des drogués dans notre pays. Ça, c'est la cybercriminalité. Ça, c'est plus que cyber. Ça, c'est flagrant délit criminalité dans la rue. Donc, oh, il faut qu'on se respecte avec tout le respect. Parce que l'ennemi, ça se fédère très vite plus que l'ami. Parce qu'il y a un qui supportait. Quand tu vas voir que ça va te fédérer tellement vite. Allez, te boire, il faut dire à Kassogué de se focuser de son travail. Son travail n'est pas d'emmerder les Maliens et les privatiser à leur dit, parce que c'est leur seule manière de se défendre. Ni les Maliens ont réseau sans fait, 90% des cas, 90% des cas, mɔgɔ minnu ni bin kɛr'u kan. Ni mɔgɔw ni bin kɛr'u kan, u bɛ bɔ ka jamana ɲɛmɔgɔw hakili lajigin a la. Kassogué tɛ fɛ o ka kɛ tuguni. Il veut plus que cela se passe. Donc a bɛ bɔ ni nin loi kuntan ye sa k'i jɔ sa ko an tɛ kulonkɛ la dɛ, an tɛ kulonkɛ la. O la ni mɔgɔw bin kɛra mɔgɔw kan, ni sebagatɔw binna fantanw kan, n'olu bɔra ka kuma dɔrɔn u b'olu minɛ k'olu bila kaso la k'u ye cybercriminalité kɛ. Mais o tuma mun de don? An bɛ taga min? An bɛ gogoro don an da la an ka jamana kɔnɔ wa? Faut qu'on se respecte. Donc, au rôle de la 600, Gbagbo bɔra ka kuma, Gbagbo bɔra ka yira bɛɛ la ka fɔ ko Bazoum ka minɛli, ko k'a fɔ ko CEDEAO bɛ taa kɛlɛ min wuli an ka jamana kɔnɔna la, an ka dugu kɔnɔna la, ko c'est-à-dire ko c'est tout à fait stratégique, ko c'est tout à fait ko kun b'a kɔfɛ, mɔgɔw hakili tɛ kun min na. Gbagbo de bɔra bi k'o ko datugulan tu a kɔnɔ. Yanni n ka da don Gbagbo la, n bɛna Burkina Faso fo. Voilà les Burkinabés, i bɛ a filɛ nin ka na ni machine baden a ka jamana kɔnɔna la, i ye faamuya? Machine baden a filɛ nin ye, i bɛ ka blindé kuraw de ye, a na ni mun ye Burkina kɔnɔna ni i bɛ ka baara de ye bi. Donc munna ne bɛ ka i bɛ ka baara in yira? Parce que i bɛ tɛ ka minɛn dɔrɔn san, a tɛ ka VDP dɔrɔn kɛ, a bɛ ka zone fɛnɛ datugulan tu kɔnɔ. En même temps, i bɛ ka jamana kɔnɔna la, mɔgɔ mɔgɔ bɛ gouvernement supporter, maa tɛ maga tɛ k'a si kunsigi den kelen na. Mais mɔgɔ mɔgɔ bɛ gouvernement dɔgɔya, a bɛɛ datugulan bɛ tu a kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ ka administration ni jamana ka kɛlɛkɛdenw supporter, ma an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ ka gouvernement supporter baga bɛ k'olu de ma ko cybercriminalité. Petini bɔra ka jamana dɔgɔya, n ka cɛ ka sɔrɔsiw dɔgɔya, masa min Ala ye i bɛ y'a ta k'a datugulan tu a kɔnɔ, a bɔra o kɔfɛ ka vidéo kɛ k'a fɔ f'a bɛ kasi. Il faut qu'on se concentre sur là où l'énergie doit nous faire sourire. Donc, ayi Laurent Gbagbo kumakan na mɛn, le président de la Côte d'Ivoire. Il ne faut pas se mentir. Il ne faut pas se mentir et croire que parce qu'on a élevé la voix et qu'on dit qu'on va aller envahir le Niger militairement, on va mettre fin au coup d'État. C'est faux. C'est faux, effectivement. Ça, c'est la première chose que je voudrais affirmer. La deuxième chose que je vais affirmer, c'est que ceux qui disent qu'ils vont aller envahir le Niger, beaucoup d'entre eux sont des faiseurs de coups d'État. Quand ta constitution dit que tu as droit à 2 mandats, pas plus, et qu'au 2e mandat, tu tripatouilles la constitution pour te faire un 3e mandat, puis un 4e, puis un 5e. Alassane Ouattara. Qu'est-ce que tu fais là? Alassane Ouattara. C'est pas un coup d'État, ça? Voilà. C'est un coup d'État. Donc moi je vois des gens. Il y en a même qui ont suspendu tous les partis d'opposition dans leur pays. Et puis viennent, on va aller en guerre pour mettre la démocratie au Niger. Et c'est toi. Et c'est toi. Et toi. Vous voyez? Donc, c'est un jeu de mensonges. Et c'est contre ça que je me révolte. Moi, je connais Bazoum. Bazoum, c'est mon copain. Là-bas, à Niamey, je connais où se trouve la maison de Bazoum. Je suis allé plusieurs fois là-bas. Et Issoufou est venu ici, chez moi. Et IBK du Mali est venu ici plusieurs fois et est allé voir ma maman au village et mon papa qui vivait encore au village. Mais je vous le dis, je vous le dis, il ne faut pas mentir. Il ne faut pas mentir. Moi, neni cɛ ma kuma yɔrɔ kelen na, ne ni Bédié ma kuma yɔrɔ kelen na. Tout ce que je vous ai dit ici, il ne faut pas mentir. C'est très grave de mentir. C'est-à-dire, à la fin de journée, on peut essayer d'analyser quoi qu'on veut, Bazoum, Bazoum, mais à la fin de journée, et qu'est-ce qu'il dit? Qu'est-ce qu'il convainc? Message kelen pe de bɛ kuma in kɔnɔ, message fila t'a kɔnɔ, message saba t'a kɔnɔ. Message kelen pe de bɛ kuma in kɔnɔ. Il ne faut pas mentir à sa population. O dɔrɔn de bɛ kuma in kɔnɔ. Tu peux prendre et analyser et comme tu veux, et tu peux essayer d'amener et à un niveau que tu veux, tu peux être partiel, tu peux être multipolaire, comme tu veux. Mais à la fin de journée, avec kuma kelen pe de fɔ, il dit au leader de ne pas mentir. Et quand tu mens, on t'enlève. C'est ce qu'il dit. Chaque jour, quand je m'assois ici, qu'est-ce que je vous dis? Il faut qu'on tienne à ces paroles. C'est très, très important. Donc, moi, je n'ai même pas d'analyse. Hein. Je ne peux pas analyser. Parce que, tiens, de dos. Nga kuma daminɛ o de ye, nga kuma kuncɛ kuma o de ye. N y'o de fɔ aw ɲɛna. An ye kɛlɛ in daminɛ kun dɔ de kama. Il faut pas mentir. Kɛlɛ kun ye, Maliyɛnw y'u ka kɛlɛ kun de kɛ. Kɛlɛ daminɛna fɛn dɔ de kama. On avait des objectifs très concrets. Et ça, c'est toujours sur la table. O tɛ bɔ tabali kan o. Mɔgɔ laɲini ka kɔrɔ ni ye o. Donc il faut qu'on aille au but. On doit aller au but. Donc il ne faut pas mentir. Parce que n'i ye nkalon tigɛ, i n'i ka jamanadenw tɛ bɛn a la dɛ. Mɔgɔ si ma deli ka kɛ n'a delila ka gagner. Cette personne n'a jamais venu sur la terre. Nul n'a pu gagner à cette guerre. Il ne faut pas mentir. Il faut être honnête, spécialement quand ça vient de votre population, spécialement si c'est leur cri de s'en sortir. C'est très très important. An b'o la heure min na, masa min Ala ye et le petit caca là. C'est très très important que le petit caca aussi essaie de se saisir. C'est très très important. Parce que an y'a mɛn k'a fɔ ko petit caca ka jamana kɔnɔna la, lui, il est en train d'emmerder ses soldats. A bɛ ka sɔrɔdasiw tɔɔrɔ. A bɛ ka sɔrɔdasiw tɔɔrɔ. A bɛ ka sɔrɔdasiw torturer. Et ça, c'est très très grave. Il faut qu'il s'arrête. Il faut. Parce que n'a ma a dabila, petit caca, il va créer, il va sortir par la petite porte. Donc petit caca kan ka mun kɛ? A kan ka élection organiser a ka jamana kɔnɔna la pour que mɔgɔw bɛ se ka taga voter cogo min na. Et là, il faut que a ka bɔ fanga la. Le petit caca là doit se retirer au pouvoir. Parce que n'a ma bɔ fanga la, ça sera de vrais vrais palabres. Ça sera de vrais vrais palabres chez lui. Kɛlɛba de bɛ wuli a ka jamana kɔnɔna la. Parce que les Africains ont décidé de sortir dans ces conneries. L'anarque, c'est ce qu'à l'époque, aucune société nigérienne n'exerce en France. Je ne sais pas si c'est le cas encore aujourd'hui, alors que pratiquement toutes les entreprises qui existent au New York, au Niger sont françaises. Ce qui continue un véritable manque la gagner pour le Niger. Donc, auquel c'est la même chose qui se passe chez Petit Kaka. C'est la même chose qui se passe chez Petit Kaka. C'est-à-dire, la réalité est quoi? Les Africains ont décidé de sortir dans ces conneries. Les Africains ne veulent plus rester dans ça. Les Africains ont décidé d'aller au sommet. Et ça, c'est le même cas au Mali. Le cas du Mali, c'est de nous amener, c'est de commencer à exécuter les cris des Maliens. C'est ça dépasse seulement la guerre, hein, que cela soit très clair. Je supporte la guerre et je supporte mais il ne faut pas qu'on oublie les volets économiques. C'est très très important. On peut faire les deux à la fois. Il n'y a rien qui est impossible ici. Nul n'empêche les Maliens de faire l'agriculture. Nul n'empêche le Mali de sortir dans le BRICS. Nul n'empêche le Mali de sortir dans la CEDEAO. Nul n'empêche le Mali de quitter le franc CFA. Nul n'empêche le Mali de développer notre propre éducation. Nul n'empêche le Mali de mettre nos lois en Bambara. Comme ça, on ne peut plus manipuler un Malien. C'est ça. Nul n'empêche le Mali de se battre contre la corruption. C'est ça notre combat. Voilà comment le Mali est en train de se battre et de subir pour qu'on peut construire notre pays. Parce qu'on est jaloux, hein. Moi, je n'ai pas total. Moi, je suis un homme très jaloux. Moi, je vois ce qui se passe et au Sénégal. Je ne supporte pas Macky Sall. Mais j'aimerais que mon pays soit développé comme le Sénégal. Je ne supporte pas Alassane Ouattara. Mais je veux avoir des beaux goudrons chez moi aussi. Je veux avoir des grandes usines au Mali. Je ne suis pas angolais, mais je veux que mon pays soit plus joli que l'Angola. Mais c'est quoi kɛlɛ kɛ to ka bagan kɛlɛ kuntanw na mɔgɔw da la ko cybercriminalité. Et ça, c'est quel genre de combat? Les gens ont volé des multimilliards de dollars au Mali qui peuvent sanitiser tout le Mali. Hein? On est en train de perdre le temps des pauvres. Hein? Non, il faut vraiment, il faut laisser les Maliens en paix. Il ne faut pas qu'on trop, hein? On a trop de combats à faire. Quand on entend hein, ça ne va pas marcher. À l'aide des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Donnez vraiment, à Kanye, mais vraiment, et mes téléphones du quoi. Parce que tu sais, quand moi je vois que on s'attaque aux Maliens, moi ça me bouleverse. Hein. Moi je n'aime pas qu'on s'attaque à notre, aux Maliens innocents. Moi je déteste ça. O man ne ka baga fantanw ma kɛlɛ jamana kɔnɔ. Ne tɛ bagama fɛ dɛ, ne tɛ bagama fɛ, ne tɛ bagama fɛ, parce que Kassogo bɛ fɛ an ka kɛlɛ yɛlɛma ka ko de. Kassogo bɛ fɛ ka Mali an ka kɛlɛ yɛlɛma ka mɔgɔw ɲinɛ zominɛ kɔ kabini i kabina baga fantanw ma, fantan minnu ni zon bɛ k'u suɲɛ, n'olu bɔra ka u ka kɛlɛ k'u yɛrɛ ye, a bɛ taa baga olu ma k'olu ye cybercriminalité kɛ. C'est ce qu'il veut créer au pays. Il veut nous défocuser. Ça ne va pas marcher. Ça ne va pas marcher. Hier, il y a un dossier qui a été dévoilé. C'est apparemment le monsieur Langlais qui est le patron d'Africom. Deux jours, je crois, ou 24 heures avant le coup d'État, il est parti pour rencontrer Ouattara et Ouattara ne l'a pas reçu. Il n'a pas voulu le recevoir. Apparemment, les Américains étaient au courant que quelque chose était en train de se préparer au Niger. Et c'est pour ça que les Américains aussi, ils ne veulent pas se mettre côté français, parce que Ouattara, s'il n'a pas répondu, et ça, c'est par la presse arabe hein, que j'ai eu cette information, c'est parce que il avait appelé Macron, et Macron lui l'Élysée, et l'Élysée lui a dit il faut pas le recevoir. Donc déjà, il y a un contentieux qui apparaît entre les États-Unis et la France de cette histoire-là du coup d'État. Et c'est pour ça que les Américains, ils ont dit, c'est-à-dire le gouvernement américain avait dit il faut laisser ce coup d'État se faire et il faut surtout pas le stopper. Donc, et ça, le rapport va encore plus loin puisque les Américains, ils disent aux Français, vous êtes têtus et alors que vous êtes finis finalement en Afrique, mais vous ne voulez pas que vous ne voulez pas prendre. Donc vous avez vu, donc notre pays c'était un lieu de barbares, c'est-à-dire pour les blancs. Au bout, si on a décidé tant, comme on a là, et on utilise des nègres de salon, et voilà. Nous nous ni ni barka banane ni bekila. Voilà, voilà Alassane Ouattara devant vos yeux. Voilà le orchestraire de tout. Un menteur. Tous ces bandits-là, c'est des menteurs. Ne m'a fait un son, ça va de chetane là. Chetane be galon tege avec mɔgɔ faga, ou avec sonyali kɛ. Chetane be galon tege avec mɔgɔ faga, ou avec sonyali kɛ. Voilà les trois caractéristiques d'un homme satanique. Ça, c'est des hommes très sataniques. Comme j'ai bel et bien dit dans mes analyses, c'est très, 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 très important que le Tchad, le président du Tchad doit démissionner. Parce que Tchadien koko français ka bo u ka jamana kɔnɔna la. Est-ce que Tchad président bɛna se ka France gɛn? Bon, n'a ma France gɛn, u bɛna coup d'état k'a la. O ye fɔlɔ ye. Filanan, a filɛ nin ye k'a ka sɔrɔsi baden démoger. Ko parce que k'a bolo ko olu bɛna coup d'état k'a la. Donc il vient de s'attaquer au corps militaire de Tchad. Parce que le petit, il a perdu sa tête. Parce que il n'arrive pas à faire les cris de sa population. C'est ce que moi je vais dire même à notre religion, toutes les révolutions qui se passent. La vraie démocratie, c'est d'exécuter les demandes de votre population. C'est ça la démocratie. La démocratie vient du mot démocratie, ça veut dire la masse. Jama. Jama ye jɔn ye? Jamanadenw. Jamanadenw ye mun fɔ, o laɲini n'o ma la sabati, coup d'état bɛ k'i la. C'est impossible, c'est inévitable. C'est inévitable. Diɲɛ fan o fan. O ye loi de ye. O ye loi de ye. Hali américain ka constitution na, a fɔra ko coup d'état yamaruyalen don moment kelen min na, jamanadenw ye mun laɲini fanga fɛ, n'a ma se k'a kɛ, ko coup d'état bɛ se ka kɛ. O ye Amérique constitution de. Donc, c'est très très important qu'on se concentre. C'est qu'on a, le pays en train de, le pays aussi assoiffé de commencer à se concentrer sur ces choses. Pour le cas de mon pays, c'est la corruption. Pour le cas de notre pays, c'est de sortir dans le franc CFA. Pour le cas de mon pays, c'est de créer l'éducation qui va faire amener les Maliens au sommet. L'éducation basée sur notre avenir, pas pour devenir des bichères. Pour le cas du Mali, c'est de sortir dans ce putain de CEDEAO satanique. Pour le cas du Mali, c'est de faire le combat implacable contre les terroristes et les djihadistes dans notre pays. Pour le cas du Mali, c'est d'aider les Maliens de ne pas devenir des drogués. Pour le cas de mon pays, c'est de sanitiser notre pays en créant l'agriculture pour que les gens puissent commencer à gagner bien leur vie. Comme ça, on peut commencer à nettoyer notre pays et à investir dans notre pays. Pour le cas de mon pays, c'est d'avoir la justice équitable dans notre pays. Pas une justice qui utilise notre système judiciaire pour vraiment fermer la bouche des pauvres. C'est ça le combat. Et ce combat n'a rien à voir avec Assimi Goïta. O kɛlɛ ni Assimi ko tɛ ɲɔgɔn sira la. C'est ça. An y'o kɛlɛ daminɛ depuis ne dante tɛ Assimi tɔgɔ dɔn. Et c'est ce combat les Maliens vont mener. Malgré qui que ce soit. Si Assimi peut nous amener sur ça, on va lui suivre. Mais si Assimi va essayer de procrastiner sur ça, on ne va pas s'entendre avec Assimi, avec tout le respect. On ne peut pas. On ne peut pas. On peut. An tɛ se ka bɔ an ka kɛlɛ kɛ ka tila ka na an makun an ka jamana kɔnɔna la ko cybercriminalité, alors qu'an tɛ ka kuma foyi kan, mɔgɔ minnu bɛ ka jamana torturer. On ne peut pas se taire sur ça. On ne peut pas se taire sur ça. On a des bons combats à faire. L'un des combats, c'est de sortir dans ces putains d'organisations qu'on s'appelle CEDEAO. On a des combats à faire, c'est de quitter dans ces putains d'organisations qu'on appelle le CFA. On a des combats à faire. K'an ka bamanankan don ba la, k'an ka sariyaw don bamanankan na, wala mɔgɔ si t'an t'an kunkolo la an ka jamana kɔnɔna la. Il faut qu'on se respecte. Kɛlɛ in daminɛla fɛn dɔ de kama wa, an tɛ bɔ an ka kɛlɛ kun kan. An b'an nakun dɔn. Mɔgɔw nakun ka kɔrɔ n'i yɛrɛ ye.